foli ni waleɲuman dɔn an b'o ta k'o ɲɛsin aw ma nin sanga in na aw fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bisimila aw ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan sunkalo kɔnɔna na don o don wulada fɛ ka kɛ ni nin waati in ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi bakuruba kunnafoniya minnu bɛ an bolo bi kɛnɛ kan fɔlɔfɔlɔ o de ye an fana karamɔgɔ Seyidi Sharif Usman Madani Hayidara ale ka tafsir kɛnɛ ni Ala sɔnna ma miniti 10 bɔɲɔgɔnko an bɛna o ta ka o lase aw ma o kɔfɛ sunkalo walanda ni Ala sɔnna ma kunnafoniya min mana kɛ an b'o lase aw ma an ka bi hadisul iftar kɛnɛ kan an ka malimatu min b'an bolo o de ye Haja Aisata Dabitaw Madame Dabitaw ni Ala sɔnna ma ale de bɛ an bolo kɔrɔ yan suntigɛ baraji kɛnɛ kan an ba Madame Hayidara tanti Aisha tanti Fatumata Traore ladala sango san a bɛ suntigɛ baara minnu kɛ a daminɛna ni Ala sɔnna ma n'an sera ma an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye o kan o kɔfɛ nɛgɛjuru siraw bɛ labila aw ye ka taa se aw ka nafilaw ani kɛnɛya ko nasira dɔgɔtɔrɔ ko fo ka taa se fɛn min ye an balimamuso Aminata Traore ale ka cuisine ninnu de bakuruba kunnafoni yani suntigɛ cɛ an bɛna min falen kɛnɛ in kan ni Ala sɔnna ma ka baara ninnu don ɲɔgɔn bolo a ma fɔlɔfɔlɔ o de an karamɔgɔ Alhaji Usman Kan ka taa se an balimamuso Madame Konate Fatumata Konate ma ni Ala sɔnna ma olu de b'an bolo kɛnɛ in kan an b'an ka sponsor officiel fo ka a waleɲuman dɔn an y'a fɔ aw ye k'a fɔ a ka produit minnu bɛ yen aw ka hakili to a la surtout mayonnaise ka di aw mana kɛ fɛn o fɛn na yɔrɔ o yɔrɔ la mayonnaise ka di ka kɛ aw taalan ye o la an bɛ dugawu kɛ Ala ka suguw diya ka foli lase nin waati in na Sherifla FM ni waati in na u fana bɛ nin baara in ta an bolo direct la k'a bila u ka radio siraw kan an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Sherifla FM ale de ye 95.7 n'i y'a ta dɔrɔn i bɛ don an ka nin jɛmukan in kɔnɔna na an ka bɔlɔlɔ sira kan n'o ye fɛn min ye réseaux sociaux ye Sherifla officiel YouTube kan direct ale fana bɛ nin jɛmukan in ta an b'u fo k'u waleɲuman dɔn fɛn o fɛn bɛ k'an lamɛn téléphone siraw kan nin waati in na an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye bi ye marisi kalo tile ka bɛn bi arabadoya ma sunkalo kalo tile 15 o min ni a bɛnna bi Imam Hassan alayhi salam ale ka bangeli kunbɛn ma an bɛ tasibila kɛ ka taa Imam Hassan alayhi salam ka taa Sherifla du fana ye an fana karamɔgɔ a Seyidi Sharif Usman Madani Hayidara ka Allah subhanahu wa ta'ala deli ya rabbi Ala ka a bɛɛ kɛ baraji ye k'an ba fo ale min ni Imam Hassan ka denbajala b'a bolo n'o ye Madame Hayidara tanti Halima Dagamaisa an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ a ye Ala ka a bɛɛ kɛ baraji ye k'an baw bɛɛ fo nin kɛnɛ in kan ka Allah subhanahu wa ta'ala deli Ala ka u si jɔ san wɛrɛ an ka se ka nin baara ninnu bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o hukumu kɔnɔ an bɛna Alhaji Usman Kan yɔrɔ salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi Alhaji Ahmad baasi tɛ yen wa Jallo kɔri baasi foyi alhamdulillah dakuruɲa kelen foli ka ɲɛsin lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen ma Alhaji Ahmad an bɛ foli daminɛ e yɛrɛ la fɔlɔ ka i fo k'i waleɲuman i yɛrɛ ka cɛsiri n'i ka wulikajɔ la nin baara in ni cerveau b'a la an bɛ se k'a fɔ e y'a cerveau dɔ ye k'an ka sababu ɲuman fo an bɛɛ lajɛlen ka sababu ɲuman n'o y'an karamɔgɔ lakaw ye Seyidi Sharif Usman Madani Hayidara n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen a ka kalandenw a kanubagaw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛ fantan ani naani ka an ka technicien warabaw fo an b'a fɔ tuma bɛɛ ni dɔ kun ye sumala dɔ ta de bɛ tile kɔrɔ n'i y'a ye anw b'an ko k'an jɛ k'an pari k'an sigi mɔgɔ dɔw de bɛ kameraw kɔfɛ minnu tɛ yen nka baara in ye olu de ye jaw ni kumakan olu de bɛ alabɔ kɛnɛ kan an bɛ o fo ka sɔrɔ k'an filɛbagaw fana fo n'i y'a mɛn ɲɔgɔn kumakɛla tɛ filɛbaga de b'i la k'an filɛbagaw minnu bɛ sigi don o don nin waati na fo ka taa se suntigɛ ma ka jɛmukan in na ye ni jɛmukan in tɛ fɔ o ko waati si la k'u fo k'u waleɲuman na k'a fɔ ye ko u bisimila spécial Ramadan kɔnɔna la o hukumu kɔnɔ Seyda Awili alhamdulillah o tɛna fɔ ko sunna bɛ n kan n kan de sisilen don dɔɔni a ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ kuma bɛ k'ale minɛ kelen baasi tɛ yen o alhamdulillah baasi foyi tɛ an bɛ lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foli belebeleba kɛ i yɛrɛ la don o don an bɛ jɛ ka nin baara ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ kɛ nisɔndiya ni farifoni kɔnɔna la ka bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ sɔgɔlen bɛ nin jamukan in na k'a lajɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini Ala fɛ kalo tɛmɛ Ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen Ala ka o duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ o la Côte d'Ivoire bi Abidjan Aja VIP n'o ye Seyda Mimi Hayidara ye suntigɛ ba b'a bolo bi wulada in na ka kɛ ni bi araba marisi kalo tile 4 ye a bɛ kɛ Yabani ka résidence ba min bɛ Abidjan Aljana tilancɛ diɲɛ in kɔnɔ yan o y'o de ye a baara ninnu bɛɛ bɛ kɛ n'o ye Hayidara la paix o kɔnɔna ye o la an bɛ duwawu de kɛ o quartier yɛrɛ de ye Hayidara la paix parce que ni ye quartier in a bɛ kokodi de mais n'i y'a don GPS kɔnɔ a b'o de bɔ quoi
a b'a bɔ ko Haidara la paix kɛra paix dan de suntigɛ baara ninnu bɛɛ bɛ kɛ bi wulada in na o la ni minnu ma se k'u sen ta barabara ambassade de la paix ni o ka yɔrɔ kɛra la paix o kana ka kɛ ni Ala sɔnna ma a suntigɛ baaraw bɛɛ welelen don ka taga fɛn min Imam Hassan alayhi salam a ka suntigɛ baaraw a bilalen don sini alamisa de la sini bɛɛ welelen don Bangoni Jaginɛbu la Imam Hassan ka anniversaire hukumu kɔnɔna na 15h waati o ye kuranɛ kalan ye ni kuranɛ kalan banna o kɔfɛ suntigɛ baaraw ye suntigɛ waati de i n'a fɔ ladala a bɛ kɛ cogoya minnu na o la sigiyɔrɔw ka dɔn sanfɛla bɛ yen dugumala bɛ yen misiri kɔnɔna bɛ yen misiri kɛrɛ bɛ yen madarasa cour bɛ yen madarasa cour sanfɛla bɛ yen siège bɛ yen ni bɛɛ bɛ sigiyɔrɔ dɔn bɛɛ ni place don an bɛ dugawu kɛ Ala k'a jira an na sabu kan an b'an sɛnsɛn ka na tafsir kɛnɛ kan Ala sɔnna tafsir kɛnɛ kan an karamɔgɔ Aseyida Sherif Usman Marana Haidara Bangoni Jaginɛbu misiri ba in kɔnɔna la formation des formateurs ka formation kɛyɔrɔ la kɛyɔrɔ an bɛ yen nɔ tafsir kɛnɛ kan suratu Zumar bi an b'a daminɛ yen nɔ fo ka taa se miniti 10 ma n'an ye min sɔrɔ o kɔnɔna la an bɛ segin ka na inshallah ni Ala sɔnna ma diɲɛ kɔnɔ fɛnlen don hɛrɛ la dumuni duman caman bɛ se ka tila ni ɲɔgɔn cɛ Mali bɛ se ka fɛn o fɛn di an ma Wasam ka fɛn dilannen bɛɛ bɔ an ka tiɲɛ na anw ka laadalakow la anw ka nafalabonyafɛnw kan minnu dilannen don ni kanu ye walasa k'i diɲɛ ko kɛ i kelen na setigiw fɛ sara ɲuman bɛ sɔrɔ sira laban na anw ka tiɲɛ kosɔn Mali ta fan fɛ kɔsan sabu anw bɛ waso ka kɛ Malidenw ye aw ye kɔsan ka fɛn dilannenw bɛɛ sɔrɔ aw ka sigida feerekɛyɔrɔw la kɔsan a s'i pan Kumaba alipati bele bani mbebala amedayele noyana kadatu noyana kamara konya kasalu yana sabati alimona na dimisini ni mokoro balu meta makakala nonali bubarana jama nono nono alim ha nono la horon ambi tanga nyini Allah Ta'ala fe kabo shaytane iblis Allah yinu toro naam bismillahir rahmanir rahim amban sindi ni Allah Ta'ala to barkama e alamiye je hine lokole tiye anila rahina krangarele suratu Zumar ambi sura minabi suratu Zumari naam makiyatun makangangedo wa ayatuha
aya farale ɲɔgɔn kan 75 ayatan a bɛ bɛn aya 75 ma nin sura in jiginna Maka nka aya dɔw b'a kɔnɔ u k'o tɛ Maka ayaw ye k'olu jiginna Madina k'a daminɛ k'olu ya ibadi lezina asrafu ala anfusihim ko o jiginna Maka Madina o ti Maki ye naam les 3e mois 2026 ayiwa tanzilul kitabi a ko nin ye a y'a kɛ kuranɛ kunna mubtada tanzilul kitabu in jiginna minallahi a jiginna ka bɔ Ala de yɔrɔ el aziz Ala min ka bon el hakim Ala min nga kiri cɛ ka ɲi a bɛ ko dɔn inna a ko i k'a dɔn ne Ala anzalna ne de ye jiginni kɛ ilayka ka na Muhamadu ma alkitaba kalanfɛn in na n'o ye kuranɛ ye bil haqqi nkalon kelen t'a kɔnɔ tiɲɛ de kɛra k'a jigin wallahi fa'budillaha Muhamadu Ala bato i mukhlisan k'i kɔnɔna jɛya lahu Ala ye ad-dina i bɛ bato min kɛ naam ala lillahi ad-dinul khalisu ala lillahi a ko yala a tɛ Ala bolo wa Ala ta tɛ wa ad-dinu diinɛ na al-khalisu diinɛ min galasiyalen bɛ wallahi lillahi dinul khalis waliyu Ala ka diinɛ khalisu do dɛ a wulibali do a ti maa tɔɲɔ a ti maa tɔɲɔ a ti maa kɛ ka maa tɔɲɔ walezina a ko mɔgɔ minnu n'olu ye minɛni kɛ Ala kɔfɛ bɔliw la ko k'u ka ko ɲɛmɔgɔw ye u ti dɔwɛrɛ f'u ye k'olu ti boli ninnu bato foyi kama o fɔ dɔrɔn u k'olu surunya Ala la surunya ɲuman na i k'a dɔn Ala Ala bɛna kiiri tigɛ kafiriw ni silamɛw cɛ Ala bɛna fɛn kiiri tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u b'o mɛn na n'u bɛ ɲɔgɔn sama na kana siga fɔ ni Ala Ala ti maa si kanda mɔgɔ min kɛra nkalontigɛla ye nka kɛ fitiriwale a ko nin jiginna ka bɔ Ala de yɔrɔ el azizu Ala min ye masaba ye el hakim a b'a ka ko ɲɛdɔn a faamunen don a ka ko kɛtaw la naam Muhamadu ne Ala ye kuranɛ jigin i kan ni tiɲɛ de ye a minɛ parce que Muhamadu ye jɔn de ye Ala b'i laseli de k'a ma nin lase mɔgɔw ma bon kuma dɔw la jɔnya bɛ na mɔgɔ yɛrɛ bɛ degun fɛn dɔw fɔli la Ala b'a fɔ la kana jɔrɔ inna anzalnahu ilayka alkitaba bil haqq n ye kuranɛ in jigin k'a ni tiɲɛ de ye min tɛ se ka sɔsɔ mɔgɔ fɛ kana siran yɔrɔ dɔ la a b'a fɔ wala takun fi sadrika ayiwa n'a y'a faamu ka ban i y'a ye dɛ a b'a fɔ i dusukun kana koron quoi i dusukun kana koron ko i bɛ tɔɔrɔ ayiwa a ka ca o tuma na parce que mɔgɔ de don mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo kiraya ye kiraya de ye mais mɔgɔ de kɛra kira ye mana ni mɔgɔya ninnu nana na Ala bɛ sɔrɔ k'a fɔ a ye non n b'i kɔfɛ n b'i dɛmɛ n b'a kɛ yadiku sadraka ayiwa voilà i y'a faamu dɛ
kumana ko degun si kana i dusukun na kuranɛ laseli la parce que tuma dɔw la a bɛ degun a bɛ fɔ ka fɛn dɔw fɔ a b'a fɔ nin bɛ cogo di ala b'a fɔ non foyi t'a la i y'a ye sa mana kitabu in jiginna ni tiɲɛ de ye wa ni maa o maa y'a minɛ fana i bɛ kɛ o tiɲɛtigi de ye fo ka t'i sa naam fa'budillaha Muhammadu ala bato mukhlisan nga i k'i kɔnɔna jɛya lahu ala ye diin o kumana kɔnɔna jɛya ala ye diinɛ na tafsiri caman de fɔr'o la nka bɛɛ ye kelen ye dɔw ko i k'i kɔnɔna jɛya ala ye diinɛ na k'o kɔrɔ i kana fila fara ala kan ko i k'i janto tawhidu la n'o ye ala kelenbandiya ye i ka bato bɛɛ la k'o sabati dɔw ko i k'i kɔnɔna jɛya ala ye bato la ko o kɔrɔ de ye sisan ni e bɛ ka e wulila ko i bɛ seli i yɛrɛ ka laadala seli la mɛ mɔgɔ dɔ nana don dɔrɔn e mɛ k'a kɛ seli sɛbɛ ka arakaw janya ka wujuw jɛya o kumana k'o ma kɛ khalisan o ma kɛ ala kama o kumana e kun ye silamɛ ye e bɛ ka ala bato mɛ a fɔra an ka seli i bɛ ka seli mɛ e selitɔ ye bɛ ka seli i balima dɔ hasidiya b'i la i bɛ fɛ o ka sa bi o kumana ko khalisiya ma sɔrɔ e ka ala bato la ou bien i taara dabali dɔ don dɔ kama walima i bɛ ka dɔ namara k'a ka nafolo tiɲɛ k'a ka nafolo dun namara la kumana e ka bato mukhlisu tɛ naam nin bɛɛ ye kuma kelen ye o kumana ala de ye ɲininkali kɛ an bɛɛ la sisan ala lillahi o don wa ala lillahi ad-dinul khalisu a ko diinɛ kalasuyalen diinɛ sabatilen diinɛ min maa tɔɲɔ t'a la maa jaban t'a la namara t'a la a fɔ o diinɛ tɛ ne ala ta ye o ye ala ta ye dɛrɛ o ye ala ta ye c'est à dire n'i ma min ye don min na ne m'o de f'i ye an bɛ kabakoya kuma dɔw la diinɛ wɛrɛ mɔgɔ dɔw ka baara la mais kuma dɔw la n'i y'a jate minɛ i bɛ taa sɔrɔ an yɛrɛ ka mɔgɔw u b'o ɲɔgɔn na dɔw kɛ n y'a fɔ ɲɛna siɲɛ caman kerecɛn muso ye église kɔrɔ de san u ka arabato kerecɛnw ka arabato yɔrɔ kɔrɔ don mais église in bila la mais école b'a kɔnɔ denmisɛnninw ka école b'a kɔnɔ mais kerecɛn muso in y'a ye silamɛkɛ in bɛ misiri fɛ se t'a ye kerecɛn muso in ye église kɔrɔ in san k'a yɛlɛmɛ k'a kɛ misiri ye k'a di silamɛkɛ ma bon i y'a dɔn hali ni nin fɔr'i ye ni i kamana gannen don i bɛ fɛ ka diinɛ dɔ ta mɔgɔ kan k'a lajɛ hinɛ bɛ diinɛ min na i ka kan k'o de ta an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔ cɛ tɔgɔ de bɔra n kɔnɔ mɛ a fɛn bɛɛ b'i bolo a nana Europe a nana bɔ Europe quoi sunnamɔgɔ don a n'a ka kalandenw nana k'a kunbɛn u bɛ to ka yaala n'a ye ka Europe yɔrɔw jira a la nin de ye nin ye nin de ye nin u b'o la u nana se muso dɔ ma a jurankolo don anw ka silamɛw ka fɔli la parce que municipe de b'a la a fan bɛɛ bɛ kɛnɛ ma mais karamɔgɔkɛ in y'a ye a n'a ka kalandenw don muso in bɛ ka yɛrɛyɛrɛ de a bɛna bi silamɛkɛ in karamɔgɔ in nana ka n'a minɛ ka a minɛ ka ɲɛ a kana bi k'i sigi n'a ye muso in waati a kirinna quoi mais waati la a ɲɛ nana yɛlɛ a hakili sɔrɔ mais a y'a hakili sɔrɔ ka mɔgɔ ninnu filɛ ka sɔrɔ gosijanw de don a ko ale ta tiɲɛna ko c'est à dire mun ye danga jumɛn y'ale sɔrɔ ni ninnu bolo gosira ale la bon mais u bɛ ka kalanden ninnu comme olu bɛ Europe u b'o ka kan mɛn u bɛ ka k'o ɲɛfɔ karamɔgɔ ye quoi ko a bɛ ka ɲininkali de ko mun na u gosira ale la quoi karamɔgɔkɛ in ko kalandenw ma k'u k'a fɔ a ye ko ala de ko olu bɛ diinɛ min na ko ala de ye nin wajibi y'u kan n'u ye mɔgɔ ye dekun na u k'a dɛmɛ a ko
ko mɛ aw de ti mɔgɔ fagalaw ye o la ko mɔgɔ fagalaw de y'anw tɔgɔ tiɲɛ wallahi Haidara mɔgɔ fagalaw de y'anw tɔgɔ tiɲɛ ko nka Ala ko an ka hinɛ bɛɛ de la bɛɛ bilahi a bɛ k'a fɔ ko muso in labanna tuubi de la karamɔgɔkɛ in bolo ka don silamɛya la an kun bɛ bawoni jamubo la an fana an karamɔgɔ sigi sɔn Haidara kunun a ye tafsir min kɛ miniti tan bɔɲanko an y'o de ta kosɛbɛ an bɛ deli ka min fɔ an karamɔgɔ se Sɛrifu Usumani Malane Haidara mana kuma fɔ n'ale ko n do maa tɛ ɲininkali k'a ye mun fɔ bamanankan jɛlen don Segu ka bamanankan jɛlen a bɛ ka min fɔ a b'a dɔn a bɛ k'a fɔ minnu fana olu k'a faamu kuma foyi tɛ nin kɔfɛ an bɛ dugawu de kɛ cɛkɔrɔba in ye dɔrɔn Ala k'a mɛn an kɔrɔ Ala k'a mɛn k'an bilasira ka foli kɛ an ka équipe min taara baara kɛ an karamɔgɔ Adama Jawara Ibrahim Kulibali Ilayi Sogologo Baba Keita ka ja ninnu bɛɛ fara fara ɲɔgɔn kan o ye Mohamed Traoré Moutra an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo inshallah jalo amin ya rabbal alamin alhamdulillah jala kima ko sunta ba mɔgɔ min bɛ girin k'a fɔ ko sun bɛ mɔgɔ kan sun b'o tigilamɔgɔ yɛrɛ de kan mɔgɔ min bɛ girin k'a fɔ k'a bɛ mɔgɔ kan jalo a kan nɔrɔlen don b'a dɔn tulu de kelen bɛ k'a kan minɛ bi an b'a dɔn mura de bɛ fɛ ka minɛ mura de sunkalo kunnafoniya an ka ɲɛɲinikɛlaw ka ɲɛɲini kɔnɔna la u sera fɛn min ma o ye selɛri ni salati de ale ye fɛn ye ale nafa ka bon kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ kaloba min kɔnɔna la salati dumuni ka ca mɔgɔw fɛ selɛri fana ale bɛ kɛ an ka dumuni caman na an ye fɛn min sɔrɔ o ka salo kɔnɔna la an ka jɛ an b'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Salatu ko a pipinière ni a turu n'a seliya i n'a fɔ bɛɛ tile hakɛya ma jatɛrɛw kan ka bɛn tile 50 de ma n'i y'a turu a n'a seli cɛ tile 50 a bɛɛ o de ma wala an bɛ fɛn wɛrɛ kɛ parce que an bɛ farafinnɔgɔ don a la donc o bɔlen kɔfɛ fana an bɛ se k'an yɛrɛ don a dɔw fana na quoi mais a dɔw kɔni bɛ lamɔ ni farafinnɔgɔ ye fo ka taa s'a seli ma bon an bɛ nin waati min na sisan a ka gɛlɛn bon a gɛlɛya bi sɔrɔ sisan par exemple i n'a fɔ sisan yɔrɔ dɔw bɛ yen olu ji bɛ commencer ka ban quoi i n'a fɔ dɔw bɛ bɔ salati sɛnɛ na parce que samiyɛ waati a bɛ se ka sɛnɛ senu yɔrɔ ninnu na i y'a faamuya wa olu yɔrɔ ji commencer ka ja bon hali yan ta yɛrɛ a tun bɛ sɛnɛ yɔrɔ dɔw olu yɔrɔ fana commencer ji dɔgɔyara dɔɔni dɔ bɔra la bon an kɔni an bɛ se ka alhamdulillah an b'a sɛnɛ san kuturu k'a daminɛ samiyɛ fo samiyɛ wɛrɛ parce que an bɛ badara bon an kɔni nakɔtugu nɔgɔ bɛ se ka don a la cogoya min na min kɔni ka d'anw ye parce que n'i bɛ dugu kɔnɔ yan foro t'e bolo i bɛ sonsoribugu de min kɔni ka d'an ye ni gouvernement kɔni bɛ se ka yɔrɔ di an nakɔsɛnɛnaw ma i y'a faamuya pour que an fana ko k'an ka baara yɔrɔ ye parce que an fana denbayatigiw de kɔni bɛ pisaya dugawu don min bolo an bɛ dugawu kɛ ala ka sunkalo timɛ jira an na an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ an ka taabaaw la ala ka yafa aw ma ala k'aw yɛrɛ bolo mɛn a ka baara la. bon sɔrɔ kuma kelen t'a la sa kalo 12 bi sɔrɔ nka waati dɔw bɛ a sɔrɔli ka gɛlɛn ka tɛmɛ waati dɔw kan bon gɛlɛya bi sɔrɔ tile fariya de fɛ c'est ni tile fariya la waati min ale siɲɛ tɛ sɔn sisan a bi sɔrɔ sisan a bɛ fan bɛɛ sisan nka ni kalo nin bi sa ka se kalo wɛrɛ ma yɔrɔ min na a b'a sɔrɔ a bɛ commencer ka dɔgɔya a plage bon an tɛ plage feere an b'a bɔ fɔlɔ la an b'a bɔ ka a da a sisan an bɛ ara ni tɛrɛmɛ k'a feere nka a bɛ dépend ara bɛ dugu hakɛ min na i bɛna hakilina min sɔrɔ k'a feere ka bɛn ni hakilina min ye bon an bɛ ala deli ka ɲɛfɔ ɲɛmɔgɔ ye o k'an dɛmɛ ni sɛnɛkɛyɔrɔ ye n'u y'an dɛmɛ ni sɛnɛkɛyɔrɔ a ka ca ala fɛ nakɔ kɔnɔfɛn ninnu o tɛ kɛ maa nege la ye an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana basigi ala ka hɛrɛ k'an ye a haminanko bɛ nɔgɔya. an bɛ an ka salati feerelaw ni a turubagaw bɛ fo k'o waleɲuman dɔn an bɛ dugawu k'u ye halisa ala ka dɛmɛw kɛ u ye. amina rabi
an bɔra ka salati turubagaw ni seleri turubagaw lamɛn sisan u y'a yira k'a fɔ ko salati ye fɛn min ye a bɛ se ka sɛnɛ san kalo 12 bɛɛ la mais wagati dɔ de la a bɛ sɔn wagati dɔ la a ka suma o wagati dɔ ye jumɛn ye tilema waati tile ka farin an ma bon nɛnɛ fɛ de a ka ca la salati bɛ nɔgɔya u tilala k'a yira k'a fɔ olu nakɔtigiw place t'u bolo u bɛɛ bɛ Sosorobugu de la u bɛ wali terrain min kan a bɛ se ka kɛ waati dɔ la yɛrɛ i ka sɛnɛkɛfɛn ɲalen yɔrɔtigi mago bɛ jɔ a ka yɔrɔ la u ye damakasi kɛ n'o y'a sɔrɔ u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ yɔrɔ ko la cogo min an bɛ dugawu de k'u ye ala ka ɲinifɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ sɔrɔ fɛn ye ka tila ka a ɲini salati détail feerela minnu bɛ gitɔrɔnda la hali bi u ka nɔgɔya kɛ mɔgɔ ye sabula salati bɛ dun sumalo la kosɛbɛ nka n'i y'a sumada jateminɛ kuma dɔ la u b'a nege bɔ i la a ka jugu salati ka jugu nakɔtigi bɔra k'a fɔ sisan ko a ma gɛlɛya ka se o ma fɔlɔ mais n'i sera salati détail feerelaw ma olu bɛ kule la k'a ka gɛlɛ a ka gɛlɛ yɔrɔ ko minnu bɛ taa tigɛ voilà minnu bɛ taa tigɛ tuma dɔ la a dɔw fana b'a yira k'a fɔ ko olu bɛ bɔ yɔrɔ min na ka taa salati tigɛ ka passer le ka jan ɲɔgɔn na transport ko fana o fana bɛ kuma n'o yɔrɔ kosɛbɛ an bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka nɔgɔya kɛ jamana in kɔnɔna na inshallah ala ka o dugawu minɛ o kulu kɔnɔ an y'a fɔ aw ye k'a fɔ bi hadisul iftar kɛnɛ kan mɔgɔ min b'an bolo o de y'an ka malimatu Dabitaw Haja Aishata Dabitaw an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an bɛ taa sugu kɔnɔ ka na bisimila hadisul iftar kɛnɛ kan ni ala ka jɛ Société Sakara Import Export a filɛ ka tabalen gosi teminanganaw te duman kanubagaw n sɛgɛnnen do n fari kumukumunen do bi ne yɛrɛ de tɛ n cogo la ayi i ma tɛ gina min a lasagonen do kabini a dilanyɔrɔ fo ka taa se aw ka barada kɔnɔna ma Société Sakara Import Export a ko min ka di aw ye o de bi kɛ te gina a y'a nɛnɛ a kɛ galonbu an da aw minnu mago b'a caman santa la a ye telefɔni nimero in wele joona te gina de wa ni te de ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da ti bɛɛ ti te koyi ani dɔgɔninkɛ ka to yen ayi ɲɔgɔn tɛ e ka dɛnɛ i k'a lajɛ nono alibuna jama sewara salamala malobanyinde nono alibunyo wanja lame mala malobanyi le alibunyo wanja shashini shashe kumaba alipati bele bani bebala abedayele no yana kadatu no yana kamara konya kasalu yana sabati ni mokoro balu beta makakala nonali bubarana jama nono nonali bubarana nono tuma nonali bubarana jama nono nonali bubarana nono tuma nono ali nono la horon an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn ka tila ka dama ka sikan baaraw ka sugu diya fɛn fɛn nana fara an kan nin baara in kɔnɔna na an y'a fɔ aw ye k'a fɔ bi hadisul iftar kɛnɛ kan ka kɛ ni imam al-Hasan alayhi salam bi ye sunkalo tile 15 ye ale bangeli kunbɛ baaraw ni a bɛ kɛ san o san Jamiatul Ansardine International fadi fɛ kunu sɔrɔ wajibiw kɛra ni ala sɔnna a ma suntigɛ baaraw ye alamisa ye sini Bangoni Janginɛbugu la kuranɛ kalan ye 15 heures ye suntigɛ baaraw bɛ tugu o la an bɛ dugawu kɛ ala ka a bɛɛ kɛ baraji a bɛ an b'a bolo madame Haidara tanti Halima Tagamaisa
an b'a fo ka an baw bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ in kan an bɛ sɔrɔ k'an ka malimatu bisimila haja salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu dabita on baasi t'i la baasi t'i la alhamdulillah dakuruɲɛ kelen foli ka ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na alhamdulillahi rabbil alamina an lagɛbagaw an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli bi a bɛɛ lajɛlen ye fɛn o fɛn bi i sɔrɔ telesiri fila la an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye silamɛya foli n'o ye kisi foli ni hinɛ foli ye ani barika foli ala ka n'u bɛɛ lajɛlen fara kisi jɔnw kan ala bɛ hinɛ jɔn minnu na ala ka n'u bɛɛ lajɛlen fara olu kan ala ka barika don an ka fɔta ni kɛta ala ka barika don an zuriyaw la ka barika don an si yɛrɛ la bija Mustafa sallallahu alaihi wasallam wasallim ala ka o duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ hukumu kɔnɔ aja ka kɛ ni an bɛ nin waati min kɔnɔna na nin kalo in tile 15 ala kɛra den sanuma n'o ye Imam Hassan alayhi salam ale bangira ka bɛn bido ɲɔgɔnna na wala ka kɛ ni o ye an b'a dɔn k'a fɔ don de don ɲina man ka kɛ don ye wala an y'a kanu bi ka se ka walanda d'an ma kira mɔden ninnu kira somɔgɔ ninnu ka fasamantiya la ani Imam Hassan min n'an b'a ka sigi la walasa ka se ka faamuyaw caman sɔrɔ a la الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم جلو أمي شبا منك كنك إمام الحسن فإن الحسن بن علي بن أبي طالب رضي الله عنه هو سيد شباب أهل الجنة وهو من شخصيات البارزة في تاريخ الإسلام أمي شباب من كنكا نو إمام حسن إمام حسن نالي سيدنا علي الدين سيدنا علي منو أبي طالب الدين الله تعالى كجنبهما إمام حسن علي دي الجنة فنانجنو olu ɲɛmɔgɔ ye n'u y'u ka kuntigi ye Imam Hassan ni m'a dɔn ale bi cɛbaw cɛ la cɛba minnu n'u dɔnna kosɛbɛ silamɛya tarikhu la Imam Hassan i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na a bangema nin kalo in tile 15 an filɛ o min na sanata salasin min al-hijra hijira san 3 na kabako caman bɛ nin cɛ in ka ɲɛnamaya la walanda belebeleba bɛ sɔrɔ Imam Hassan ale ka ɲɛnamaya la ni an sera ka dɔɔni fɔ a la k'a lamɛn ka baara kɛ n'a ye an b'a dɔn k'a fɔ nin ye cɛba ye ɲinan man kan ka kɛ cɛ min kɔ kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ye cɛ min kanu k'a ɲini ala fɛ ala ka maa kanu maa min fana ye a kanu o ye Imam Hassan ye Allah ta'ala ka diɲɛ bɛ ala Imam Hassan n'i m'a dɔn kana a'bada an-nas fi zamanihi a ka tile la mɔgɔ tun tɛ ala bato ka Imam Hassan bɔ Imam Hassan n'i m'a dɔn wa azhaduhum maa tun tɛ siran ala ɲɛ ka ala ɲɛsiranya kumaw fɔ ka ala ɲɛsiranya baaraw kɛ ka i mago bɔ diɲɛ k'i sɔgɔ ala la i tun tɛ cɛ sɔrɔ min tun b'o kɛ i n'a fɔ Imam Hassan a ka tile la wa afdaluhum a tun ka fisa ka tɛmɛ a tile cɛ bɛɛ lajɛlen kan wa asdaqun nasi lahajatan kumakan min tun bɛ bɔ a da a ka kumakan tun ye tiɲɛ ye ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan Imam Hassan wa kana iza hajja nasiyan wa rubbama hafiya a ye hiji caman kɛ dɔw b'a fɔ ko hiji 24 Imam Hassan k'a y'o kɛ mais k'a ka hiji kelen o kelen n'a tun bɛ hiji fɛn o fɛn kɛ tellement ala ɲɛsiranya tun bɛ a la majigi tun bɛ a la yɛrɛdɔn tun bɛ a la Imam Hassan k'a tun b'a ka hiji kɛ de a sen na a tun bɛ se ka yɛlɛ ɲɔgɔnmɛ kan ou bien so walima fɛn wɛrɛ mais a tun tɛ yɛlɛ nin si kan
hajja masiyan atumbi aka hiji bara bela jelenke kasoro abi asindila wa rubbama hafiya tumodola yere ko hali sabarakata du Allahu akbar ala ni chembunya imam hasan nima alidon kana idha zakara al-maut baka na tunya sigi kamiri sayala doro nji sirafula tumbi jiki Allahu akbar ina fo abubakar ba fa yin cigon na nabi muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aksiru fi zikri hazimil lazat don la baka sahaba sigilendo na'am sahaba no bi barula yala ko dunano yala ayi kanta ka sahaba ma ya ashabi aksiru fi zikri hazimil lazat ayo jija kwa toka au miri sayala ode ka chaya au kanyena maya kono tuma beto ki miri sayala ma tuma be ebi miri sayala wallahi abidode faraika ala nyesranyaka parce que miri na bara fon ka bi ki kono sabi se kan soro kanto ni mbarena ebi ntife emalolin kasi alama etma na jugumanke wa imam hasan edila tuma be wa na le hakili jigina sayala doron abi kasi Allahu akbar wa idha zakara al-qabr baka ma hakili tuma na jigin kabrula abi kasi ufana na kasi minna ya soro aka gelen kosebe fana Allahu akbar ina fo abi amoke tirike ladige chugumina ni Usman بن عفان ذو الحياء ذو النورين نعم علي نيتو يسافو ati kasiti la harabi fo nyingali bi fo jahanabi bi fo ati kasi meni kabru to fo ko sumana tumbi kasi fa bi sigi fa bomba sibi nyigi kasi bulu sahaba ya nyinga Usman ko mun la fin de fo eti kasi meni kabru fo doron ta fo eti kila kasila akoni ko saya sikara tuma iba ke mogo de bi nofe naam ko liyara la mogo bi nofe kiyama joke na ka mogo bi nofe ala kan kisa ni tara jahada na idori ka so kono nyokon fe akone kaburu naam baitul wahada ma shitike mogo nofe kaburu kono akoni me yemiro la dra ko toti tununa Allahu akbar otma imam al-hasan ale fana tumana sigi kamiri kaburu la ikelibiti da kaburu kono batiti nofe fatiti nofe furunogontiti nofe dentiti nofe ni yile daga wili ni ne ma kuma kan men kile kono nti lafia wallahi titi nofe kaburu kono al-qabru baytul wahada ale kilinya sudi wa baytul wahasha aninyana finsu Allahu akbar nale tunimiri kaburu la doron atumbi kasi minna ka gele Allah wa idha zakara al-ba'sa akona hakli tun jigira fana ka fo dondola setigi ala anfatulen ko fa ansalin ko fe kan don kaburu kono tumu kelen ka sogoni bu bela jelen do bubaka kelen ka kono bela jelen do fona kera kokoloni ne hadamadeni karti minwari no kelente boba bela jelen do Allahu akbar mo be ko fe مالك الملوك والملكوت ذي العزة والجبروت القادر المقتدر ستري على أبكلا كنيفيا أو نتوني كأنينا مايا أبكلا كيولي كأنجو على يكون كلنا بكا أكون على ميرو لدرون إمام الحسن عليه السلام الله أبكاسي وإذا ذكر الممر على الصراط بكا min be ko fe tumo de la bi sigi abi miri tuguni ko abina siratu tige surati mina mo ke ka amma lazi la yantiku anil hawa chemin ti kuma ni ayere min dungayi ako siratu ka mise ina fo nyesi ka mise chugumina wa nur kadi ka teme bamuru daka wa bi jahanname chaman chedela abi lumulamba bela jelimbi siratu tige ako na le yisigi ki miri siratu tigella doro abi kasi
وإذا ذكر العرض على الله تعالى شهق شهقة يغصى عليه الله أكبر أكون يمري كافوكو أنا كو بلا جيلين بنا تايرا الله سبحانه وتعالى أما نسيكي يميرو فنانا دون من السراتو تتمنى كوفي أكون يميرو لدرو يرو بلا جيلين يباي كافو أبي بوا تشوكو يالا أبينا منا كيري جلما سوغو دوكي فابي بوا حكلما الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ko anu nunu mina ta jo masa kilin ya koro ma nunu buka wati bela jilin ke ni miriya de la tumana nunu bi ka miri na o ba soro on bi ka miri biya fembe de la an yɛrɛ hakili tɛ ko saya bina an hakili tɛ kaburu dalila an hakili tɛ ɲɛnamaya bɛ tila ka segin anw na tuguni an hakili tɛ ko ala bɛ tila k'an bɔ kaburu kɔnɔ an hakili tɛ k'an bɛna jɔ ala subahana wa taala ɲɛkun kelen na n'an ka baara bɛɛ lajɛlen ye mais maa min ka baara ye nin bɛɛ lajɛlen ye k'an n'olu ale bɛna jɔ setigi ala kelen ɲɛkɔrɔ o tuma an kan ka walanda belebeleba de ta imamu hasan a ka nin ɲɛnamaya in kɔnɔ Allahu akbar imamu hasan ala ɲɛsiraya min tun bɛ a la wa kana iza qama fi salati tarta'idu fara'isuhu a tun mana wuli tuma o tuma k'i jɔ masa rahamani ɲɛkun tilenna na k'a bɛna seli seli min n'i jɔ ala ɲɛkun tilenna na dɔrɔn ala kira ko ten sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka o waati la k'i k'a bila i dusukun na k'a kɛ komi e ɲɛ bɛ ala la wa mɔgɔ tɛ se ka ala ye nka bila i kun na ni e ɲɛ tɛ ala la ala kɔni ɲɛ bɛ e la o de kama imamu hasan n'ale tun y'a jɔ ala subhanahu wa taala ɲɛkun tilenna na parce que n'i y'i jɔ dɔrɔn jalo k'i bɛna seli n'i ye kibaru fili fɛn bɛɛ lajɛlen kan ka ban ka bɔ yen fɛn bɛɛ lajɛlen kan ka effacer ka bɔ yen f'i y'i jɔ masa min ɲɛkun tilenna na i ye masa min ka bonya yira k'i bolo fila kɔrɔta ko Allahu akbar ka setigi ala ka bonya yira o kɔrɔ y'a ye sisan i n'a fɔ e bɛna téléphone ci n'i ko Allahu akbar i ye ok digi ka ban contact donna i ni masa rahmani ni ɲɔgɔn cɛ foyi man kan ka ye yen o yɔrɔ la i ɲɛ kan ka kɛ Allah subhanahu wa taala dɔrɔn la i n'a fɔ setigi ala ɲɛ bi e yɛrɛ la cogo min na o de kama imamu hasan alayhi salamullah ale tun mana jɔ seli la dɔrɔn ka kibaru fili k'a bi Allah subhanahu wa taala ɲɛkun tilenna na dɔrɔn i k'a dɔn k'a fɔ tarta'idu fara'isuhu a farikolo bɛɛ lajɛlen bi yɛrɛ yɛrɛ ala ɲɛsiranya min bi ala parce que a hakili tɛ foyi la a ɲɛ tɛ foyi la tuguni a sɔmin tɛ foyi la tuguni ni Allah subhanahu wa taala tɛ ala ɲɛsiranya mana bonya ka se degré dɔ dɔrɔn hadamaden bɛ bɔ i yɛrɛ cogoya la ale tun mana jɔ dɔrɔn ka kibaru fili seli la dɔrɔn a farikolo bɛɛ lajɛlen bi yɛrɛ yɛrɛ munna émotion min b'a minɛ parce que a ɲɛsinnen bɛ Allah subhanahu wa taala ma imamu hasan n'i m'a dɔn ala kira joli sallallahu alaihi wa alihi wa sallama n'i ma imamu hasan dɔn Sayyidina Ali karamallahu wajahahu ala kira baden teri an b'a fɔ ala kira simi ɲɔgɔn hali n'u ma simi kelen min parce que ala kira lamɔna ale ba de bolo tuma min ni ala kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ni ala y'a lajarabi wulida yatiman a bangena a yatimɛlama ba fana san 6 o fatura a taara di mɔkɛ ma san 8 o fatura jɔn yi i jɔ a jigiya kɔrɔ Abi Talib o de y'i jɔ a jigiya kɔrɔ k'a lamɔ Fatima bintu Asad n'o ye Sayyidina Ali ba ye o de ye a lamɔ wa Sayyidina Ali ale fana lamɔna ala kira bolo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ale de ye imamu Hasan fa ye imamu Hasan n'i m'a dɔn hali sisan a ka jugubaw fɔlen kɔfɛ a ka n'i kabakoya parce que a bɔra mɔgɔ minnu na a ba ye jɔn ye Fatimatu Zahra al-Batula
النقية الراضية المرضية عليها سلام الله فاطمة الزهراء علمي على كراجولي صلى الله عليه وآله وسلم على كراد لك علمي بلومني أكو من عرفها فقد عرفها ومن لم يعرفها فإنها فاطمة بنت محمد عبد الله ورسول الله وهي روح بين الجنبي وبدعة مني من أحبها فقد أحبني ومن آزاها فقد آزاني ومن آزاني آزا الله أكون مغمي ينين ديمسو يندو وتكي يادو أبانا ناصر مغمي فانا تادو أدون كفاني فاطمة من فلاني نيني محمد ديني ني محمد مي على كاتشيديني ني محمد مي على كاجونشيني نين ديمسو من فلاني نيني نين دي ينغال كوني نيوغنشي وين نيني سوغو كورو دودي ما ولي كانوا درون إني محمد كانوا صلى الله عليه وآله وسلم وني من بناني نفنا إبنانينا وني بناني إبنا على لا نما من بنا على لا إبنانينا على بيبان وتيجي فنانا وفاطمة الزهراء على دي الإمام حسن عليه السلام الله على دي أباني فاطمة الزهراء مي ني على دي مسو نيموي الجنة كونو الله أكبر سيدنا الحسن رضي الله تعالى عنه الله تعالى كجابا ما akakisibi aye kuna tunyisigi nimbeko fe bengo la kamiria bikemune abayere hakle la jigine mune naam aljana be jahannama be ma yimu fanana afarkulo bela chelembi yere ala nyesranya bulo abi tanga nyini seti ala fe ista'awaza billahi minan nar abi tanga nyini seti ala fe ala ka kisika bo tasma torama wa sa'ala Allah aljanna aba nyini Allah subhanahu wa ta'ala fe seti ala ka aljanna nokoya aye ya rabbi Allah ta'ala ka aljanna nokoya on bela chini amin amin nima imam Hassan don hal sisa aka kaba ko ni aka jogobo na'am وكان إذا تودع ارتعدت مفاصيله واصفر لونه فقيل له في ذلك حق على كل من وقف بين يدي رب العرش أن يصفر لونه ويرتعد مفاصيله الله أكبر إمام الحسن على نصرانيا جنبين كراجولين كنا تني سلجتا abina ala nyesranya min sora kono abi ala kanu min sora akono akono tugudaw bela jelimbi lamaga abela jelimbi yere a couleur bi yelema ka kennere mugumai ninu ba no folu na kabako ya ula oui imam Hassan nyingalo munela ni siljita i couleur bi yeleme munela ni siljita i kulo tugudaw abela jelimbi lamaga akoye wajibi ye mwaka mwa ni jora rabbil arsi l'arsi masa nyekun klenana mawa ni e jora yemo akaka otigi ye o clair ka yeleme Allahu akbar la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam on biseljita ala hakli rati jiga alala wallahi ala hakli ti jiga kiraira la mais ale ba donc ka fa selji bi kata ala minyi abi ala nyesranya ni soro aka selji taina abi go ni soro ala abi dia ni soro ala o de ba ke fo akolo tugu do bela jelembi lamara wa couleur bela jelembi yala no yorobe akuba ni wajibi ye mawo mani jora masa rahmani nyekun klelena no ye larisu tige ne joro nyekun klelena wallahi ikler kanka yelme ikulo tugudo bela jelen kanka lama Allahu akbar ami o chaba indika kenaka alaka nafani abarka amin amin sida haisi sa alhamdulillah sirabi bulu haisa ka seka famya chaman soro babu ina mimbato imam Hassan yara jonido anga seka anjidi ni aye ni alaka jey alhamdulillah rabbil alamin imam Hassan alaka kabako abeti seka fokaba naam wa kana la yaqra min kitabillahi azza wa jalla ya ayyuhallazina amanu
إلا قال لبيك اللهم لبيك. الله أكبر. تما لا يستجي على كقرآن كلا قرآن بامي نبي على كلو دلا. نعم. نالي جينا نين كلو دلا. الله أكبر. نستجي على بافاني إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. قرآن جينا ننكلون دلا أما قرآن كالكلو دلا على كرار وفاني صلى الله عليه وآله وسلم جرلبي جغاليك أما قرآن يسونغلو لا حكم من أكاچاكا تمكالو توكا عني دون توكا. إمام حسن نعم k'ale tun tɛ kuranɛ kalan tuma si n'a sera Allah subhanahu wa ta'ala ka kumakan dɔ ma kumakan min setigi Ala b'a fɔ ya ayyuhallazina amanu ne kan bɛ aw mɔgɔw de ma aw maa minnu limaniyara ko n'a tun ye Ala ka gafe kalan tuma o tuma n'a sera nin kumakan ma a b'a fɔ labbaika allahumma labbaika ne tigi Ala ne y'i laminɛ. Eti ala ne yi lamine Imam Hassan akal lamaga bela jile atunte foike illa zakara Allah subhanahu wa ta'ala fofe na tungo kaba ke aka kuma kauna aka lamaga la aka miriya fa hakile ka jigin sitigi ala la masami naka sam. Allahu akbar. Imam Hassan akan mɔgɔ ɲumanya a n'a ka funisiriya a bɛɛ tun tɛ se ka fɔ ka ban. Allahu akbar. Don dɔ la a tɛmɛtɔla a nana tɛmɛ farafin cɛnin dɔ la ya'kulu min raghifin luqmatan wa yut'imu kalban luqma. Allahu akbar. Farafin cɛnin tun sigilen don a bɛ jardin dɔ kɔnɔ buru kunkurunin dɔ tun bɛ a bolo walima an bɛ se k'a fɔ takula fana. n'a ye dɔ tigɛ ka don a yɛrɛ da la an b'a fɔ cogo min na lɔma kelen a bɛ lɔma kelen tigɛ a b'a don wulu fana da la wulu min bɛ a kɛrɛfɛ. Allahu akbar. فقال له إمام حسن ما حملك على هذا فقال إني أستحيي منه أن آكل ولا أطعمه. الله أكبر. فرافين كمان نيكو إمام حسن قال كم من إبلاننا ni ye b'a la buru kungurunin dɔ de bɛ e bolo mais ni e ye dɔ tigɛ k'a don i da la i bɛ dɔ tigɛ i b'a don wulu in da la mun de ye e bila nin na a ko ne bɛ nin kɛ mun na parce que ne bɛ maloya ne ka dumuni kɛ ka wulu in to n kɛrɛfɛ ma dɔ d'a ma. la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. nin ye buru hadamadennin dɔ ye k'ale bɛ maloya ka dumuni kɛ ka dantanfɛn dɔ to a kɛrɛfɛ. Jalo kan Seyda Fatima walanda bɛ nin kɔnɔ. Siga foyi t'a la. Kisa ninnu bɔkun tɛ dɔrɔn k'an k'a fɔ ko kisaw don. An kan ka walandaw de ta a kɔnɔ. Ni nin kɛra bolo hadamadennin dɔ ye k'o hinɛna wulu la hinɛ yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ ale yɛrɛ ka sakisiya ani limaniya min bi a la o yɛrɛ de t'ale pirima ani maloya min bi a la ale ka se ka dumuni kɛ daba dɔ ɲɛna fo ale bi n'ale ye lɔma kelen don a da a bɛ lɔma kelen don daba da la o tuma bolo hadamadennin min bi se k'a sigi a yɛrɛ ɲɔgɔn bolo hadamaden ɲɔgɔn dɔ ɲɛna a falen tɛ dɛ a kɔngɔ to dumuni nɛgɛ bi o la kɔngɔ b'a la k'a dun k'a fa ka tila k'a tɔ kɛ manan kɔnɔ k'a bila ɲama minɛn kɔnɔ. Allahu akbar. An ka siran Ala ɲɛ dɛ Ala bɛ ninnu ci anw ma de an ka se ka walanda sɔrɔ a kɔnɔ balima dɔ de bɛ dumuni tobi sunkalo yɛrɛ la an tɛ taa waati wɛrɛ la an filɛ sunkalo min yɛrɛ la i b'a sɔrɔ balima dɔw bɛ yen olu balimaw salen don olu bɛ kaburu kɔnɔ ka ban hali n'a sɔrɔ balima ninnu u b'u sen kan parce que u ka balimaya farala ka ban balimaya sara sebili ye a
ale bɛ mɔni tobi a bɛ kɛngɛlɛba wele tuma dɔ la i b'a sɔrɔ a bɛ sogo yira walima a bɛ sɛ yira ni loko ni firitu jinɛberew sigilen don boisson sigilen don i b'a sɔrɔ suntigɛyɔrɔ la bolo yɛrɛ tɛ don dumuni dɔ la yɛrɛ mais wallahi i b'a sɔrɔ a sinji kelen ba kelen fa kelen sin ta ka sin bila o n'a muso n'a ka denbaya olu bɛ dun fan kelen fɛ hali sukɔrɔ ka kɛ olu ka kɛngɛlɛba la olu m'o sɔrɔ fɔlɔ ka kɛ o la. Allahu Akbar. hali kini nin ma o sɔrɔli ma nɔgɔya olu bolo mais ninnu m'u sigi k'u ta don ɲagarila bɔ la nin n'a denw sigilen don u bɛ makaritɔya ko la tuma dɔ la f'i b'a ye den min t'i kodɔn a b'a essayer k'a bɛ taa ninnu cɛ la ba b'a minɛ k'a sama k'a tɔrɔ walima k'a siri a kɔ la se tɛ a ye dabali tɛ a ye. Allahu Akbar. o tuma na an ka siran Ala ɲɛ an ka sinji tugu maa maa ye sinji tugu Ala b'i tugu wa n'i ye sinji tigɛ Ala b'i tigɛ. Ala kira ko ten sallallahu alaihi wasallam tuma min na ni se tigi Ala ye sinji da a y'a bulon la Rasulillah ka kumakan 2 de bila da Allahumma salli man wasalani waqta man qata'ani. Allahu Akbar. Ala maa min ye ne sinji tugu a tigi tugu wa Ala maa min ye ne sinji tigɛ i k'a tigi tigɛ. Ni sinji ma 2 bɛ se ka nin kɛ ɲɔgɔn na sigiɲɔgɔnman dɔw de bɛ se ka nin kɛ ɲɔgɔn na kansinamusoman dɔw de bɛ se ka nin kɛ ɲɔgɔn na luwanse dɔw de bɛ se ka nin kɛ ɲɔgɔn na o tuma na a lamɛn i ɲɔgɔn farafin den dɔ k'o de maloyara ka dumuni kɛ wulu ɲɛna f'ale bɛ lɔgɔ kelen da a b'a don wulu da la mais ale ka setigi Ala y'a sara ni min ye. Allahu Akbar. Alimami Hasan tuma min n'a y'a ɲininka ni kamalenin ko farafin cɛ in ko ne bɛ maloya de ka dumuni kɛ ka wulu in to n kɛrɛfɛ. Imam Hasan a ye mun f'a ye la tabraha min makanika hatta atiyaka. I filɛ sigiyɔrɔ min na n b'a ɲini fɛ i kana bouger ka bɔ i sigi fo ne ka taa kana. Imam Hasan a nana jogo ɲuman tigi Imam Hasan Ala hinɛ min da a mɔkɛ ma wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin o hinɛ ɲɔgɔn bi Ala a ye baara jumɛn kɛ a donna ka taa kamalenin tun ye jɔn de ye a taara a matigi fɛ yen ka matigi ɲininka e b'i ka nin jɔn feere joli n b'a feere nin hakɛ in na hali a n'a tɛrɛmɛ a ye wari bɔ ka jɔn in san matigi bolo a ma don dɔrɔn ma dɛ a bɛ jardin min kɔnɔ ka tila ka jardin in fana san k'a di kamalenin ma. Allahu Akbar. mɔgɔ mɔgɔ n'i y'a kɛ Ala ye wallahi setigi Ala b'a k'i ye n'i y'a ye ale hinɛna daba de la Ala ye ale sara ni nin ye e maa min bɛna hinɛ i balima la e sara jɔn b'o dɔn Ala bolo surtout nin kalo in na e maa min bɛna hinɛ yatimɛw la nin kalo in kɔnɔ e maa min bɛna hinɛ falaw la nin kalo in kɔnɔ e maa min bɛna jɔnniw sun tigɛ nin kalo in kɔnɔ e sara ye joli de ye Ala bolo wallahi ni Ala tɛ maa si tɛ e sara dɔn. Kira de n'a fɔ sallallahu alaihi wa sallam a ko ni maa min ye maa kelen sun tigɛ o tigi ka sun baraji dafalen setigi Ala b'a di e ma ka sɔrɔ foyi ma bɔ e ye maa min sun tigɛ la. Allahu Akbar. O tuma an bɛ mun de kɔnɔ ni Ala funisiriyara anw ma mun de la anw yɛrɛ tɛ funisiriya an sigiɲɔgɔnw ma mun an tɛ funisiriya an balimaw ma mun de la an tɛ funisiriya miskina ni fantanw ma. Firiyabatɔ in kana sigi a ka so kɔnɔ ka kasi ko ne cɛ tun bɛ yan k'a tun tɛ kɛ tan yatimɛdennin in kana sigi ka kasi ko ni an fa tun bɛ yan k'a tun tɛ kɛ tan i se ye min ye dɛ la yukallifullahu nafsan illa wusu'aha setigi Ala ti foyi da min kan fo n'a y'a sɔrɔ min se b'i ye min se b'i e ye dɛ dɔ hinɛ bɛ ka sukɔrɔ kilo 2 di e ma firiyabatɔnin b'i kɛrɛfɛ e fana ka kari ka taa kilo 1 di o ma i ye kilo 10 sɔrɔ i bɛ se ka 5 d'a ma i tɛ se ka 5 d'a ma 2 walima 3 ta i ka taa d'a ma e ye malo dɔ sɔrɔ dɔɔnin bɔ i ka taa di a fana ma e min fana bɛ sanfɛ e bɛ se ka malo bɔrɛ in d'u ma a d'u ma i ka nasɔngɔ d'a kan sukɔrɔ ta i k'a d'u ma nɔnɔ ta i k'a d'u ma kana to k'u miiri ka kasi muso in kana cɛ kasi denmisɛn ninnu kana fa kasi ka sɔrɔ a se bɛ e ye e se ye min ye e tɛ se k'a k'u ye. Ni Ala sɔnna ma Aja an ka waati an bɛ tila ka segin ka na i ma
ni ala ni kira sɔnna inshallah an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ni ala sɔnna ma an bɛna teliyala suntigɛ baraji kɔnɔna na ka kɛ ni an y'a fɔ ye sunkaloba in kɔnɔ an baw bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri minnu kɛ an ba madame Haidara tanti Fatumata Tarawele laada don sango san a bɛ taa suntigɛ baaraw kɛ Muntugulakaw fɛ yen nɔ Muntugulakaw ka fara an karamɔgɔ a ka kalanden minnu bɛ Muntugula foro kan olu nin ko in a kɛra nisɔndiya ko ba ye u bolo ka kɛ ni an ba ye fɛn minnu ta k'u sɛgɛrɛ ni a ye fɛnw de don min ni olu yɛrɛ a sɔrɔli a ka d'u ye ka kɛ ni sunkalo fana kɔnɔna ye a nisɔndiya a baara a n'a duwawu a bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan Serifila Jabarani ka sɔrɔlenw na an ka jɛ ka an ɲamada o fɛ. Dama kasikan baaraw tɛmɛnen kɔfɛ sunkalo ye kalo ye min kɔnɔna na ɲɔgɔn dɛmɛ kan ka cari ka sanga ni o de ye an ba Haidara tanti Fatumata Tarawele a ye a ka laada talen dɔ timɛ ka sanga ni jamajɛ suntigɛ belebele in labɛnnen ye a fɛ Bani ka foro kɔnɔ Muntugulakaw fɛ. Tani kɔni ta danto la a baraji danta la a b'a la san caman an bɛ ala deli karamɔgɔ mun kɛra nin sababu ɲuman ye ani tani yɛrɛ ala ka sija ni kɛnɛya d'u ma ala ka labanko ɲuman d'u ma a dɔrɔmɛ bɔra nafolo mun ala k'a jidi ala k'o si ni kɛnɛya d'u ma ka labanko ɲuman d'u ma kuma ma nɔgɔ ne ma tani kɔni wa a y'a se kɛ silamɛya in na de baraji mun b'a la n b'a fɔ bɛɛ ni a se kɛra mun ye seko yɛrɛ tɛ hali ni ciga de b'i bolo k'a di mɔgɔ ma hali maraba ciga k'a fɔ i sun tigɛ na hali tamaro feere an b'a mɛn an karamɔgɔ la cogo min ko barajiba don hali ji duuru la n'a se b'i ye a di mɔgɔ ma a k'a sun tigɛ n'a ye barajiba de b'a la. I n'a fɔ san tɔw la tanti Fatumata Tarawele ka ni jamajɛ suntigɛ Muntugulakaw fɛ Bani ka foro kɔnɔ a baaraw sereyala alisilamɛw fɛ ka bɔ diɲɛ fan caman fɛ jango ka se ka na kɛ seereya ye a la ni min bɛ nɔfɛ tugu kɛ ni ni a ɲɔgɔnnaw caman na min bɛ kɛ an ba Haidara tanti Fatumata Tarawele fɛ. Tani ka suntigɛ in birama dugu bɛɛ nisɔndiyara denmisɛnninw nisɔndiyara mɔgɔkɔrɔbaw nisɔndiyara musomisɛnninw nisɔndiyara cɛw nisɔndiyara ala ka nin caya a bolo yarabi ka dunbagaw kɛnɛ to a bɔra nafolo min na ala kana ban karamɔgɔ yɛrɛ ala k'a mɛn an ye wale ɲuman caman bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bi karamɔgɔ ka kuma in ye a sababuya ye dɛ ale de ye diɲɛ jira mɔgɔw la hɛrɛ b'a la bɔnɛ b'a la ale de y'a jira mɔgɔw na n'i ye dugu kɛlen ka nin girin kɛ tan nɔ bɛɛ bɛ ka sun tigɛ bɛɛ bɛ wale ɲumanw na karamɔgɔ de ye kɔ a kara dɛ ala ka tugu a sira a ka denbaya ala k'a k'a sago ye yarabi ala kana an kɛ kɔmɔgɔ jugu ye ala kana jugu bɔ an na. Ka silamɛ kelen sun tigɛ o baraji ka bon dɔnnibaaw ka fɔ la kuma tɛ ka jamajɛ suntigɛla bɛɛ ka ɲɛsin jamakulu mɔ dan tɛ o baraji la o siratigɛ la alisilamɛw ye waleɲuman dɔ kɔrɔfɔw caman ta ka ɲɛsin baara labɛnbaw mɔ o min san o san a bɛ nin kɔrɔfiyɛ baara in na. An ba in a y'a bɔ nafolo min na ala k'a jidi yarabi ala k'a n'a jidi an ka cɛkɔrɔba n'o ye Serifu Usmani Madani Haidara an bɛ dugawu kɛ a ye ani alisilamɛ bɛɛ lajɛlen Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen ye yarabi baara min b'a bolo doni min b'a kan ala k'a fanga se yarabi ala k'a fanga se sunkalo halisa ala k'a tɔ timɛ ko ɲuman d'a ma. An karamɔgɔ Seydi Serifu Usmani Madani Haidara an bɛ dugawu k'a ye yarabi ala k'a mɛn ɲɛfɛ ala k'a mɛn ɲɛfɛ du in kɛra ladigilikɛyɔrɔ ye kaban an yɛrɛ minnu b'a nɔfɛ yarabi ala k'an kɛ ladigilikɛla ɲuman ye ala k'an kɛ ladigilikɛla ɲuman ye nafolo min bɔra ka don nabi ala de b'a dɔn musaka min donna na ala b'a dɔn k'a kɛra nisɔndiya ye k'a kɛra farifone ye a kɛra liwajihila ala jatika kama o la an ka section bɛɛ tɔgɔ la an'an ka komini a tɔgɔ de Muntugula mara bɛɛ tɔgɔ la Adama Sanogo ka se section président ma Dumuya ko ka foli kɛ Serifula bɛɛ la vraiment mɔgɔw nisɔndiyara ka dugawu kɛ san wɛrɛ ta ala k'o yira fana na. O nisɔndiyalen ye ka sanga ni hakilina in ye fo ka se baara tɛmɛcogo ɲuman mɔ maa caman ye a kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka waleɲuman dɔ kɔrɔfɔw ta ka ɲɛsin zamzamiyu mɔ o min kɛra baara in bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman ye ni ka sɔrɔ ka dugawu kɛ ani a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye. An ba n'o ye Seyidatu tanti Fatumata Tarawele Haidara a ka laada don san o san a bɛ don dɔ ta sunkalo kɔnɔ ka na mɔgɔw sun tigɛ Muntugula karamɔgɔ ka foro la o kɛtɔ la a bɛ misiw san o kɛtɔ la a bɛ malow san o kɛtɔ la a bɛ fɛn caman wɛrɛw san ka na fantanw ni dɛsɛbagatɔw la nisɔndiya n'a ye an yɛrɛ tanti ɲininka mun b'a bila nin na n'a ka di ye n'i ye misi faga Bamakɔ dunbaga bi sɔrɔ a la n'i ye malo tobi Bamakɔ dunbaga bi sɔrɔ a la n'i ye boisseaux ni dabilenninw labɛn Bamakɔ dunbaga bi sɔrɔ a la a ko awɔ o ye tiɲɛ ye mais ale ka faamu ye min d'a ma yangaw mako bɛ se ka jɔ a la ka tɛmɛ Bamakokaw kan setigi caman bɛ Bamako
don o don suntigiw bi setigiw fɛ yen mais minnu bɛ fo Bamako ko ka jango tu kɔnɔna na yan a ka ca la olu kɛ man di ka ni ɲɔgɔnna suntigɛ sɔrɔ teliya la. O nana ka caya ka ye ni jamajɛ suntigɛ belebele in kɛnɛ kan min labɛnna an ba Ayidara Tanti Fatumata Tarawele fɛ silamɛw ma fɔ o jigiya kɔ baw nɔngɔ goronen dawa o ma kɛ maa negela ye dumunifɛn caman de kun labɛn bɛ labɛn cogo cɛ ɲuman na minnu masiri bɛ ni minfɛnw ye madama jiridenw ani jiriden nɔnɔ bisilew o ni o ɲɔgɔn camanw ala ka san wɛrɛ ta yira an bɛɛ lajɛlen na. An bɛ an ba fo ka a waleɲuman dɔn n'o ye Tanti Fatumata ye san o san a bɛ nin waleya in ta ka ɲɛsin muntugulakaw ma an bɛ ala deli nafolo ninnu bɛ bɔ nafolo min na ala ka barika don a la ala ka u sara a la baara in baaraba de don parce que n'i ye nin lajɛ ka a musakaw lajɛ a don yɔrɔ b'u yɛrɛ la liwajihila ka ta ka ɲɛsin maa o maa mun n'a ka kan bɛɛ b'a dɔn baraji min b'a la ala dɔrɔn de b'a da dɔn o la an bɛ an baw bɛɛ fo hali sisan u ka nin baara ninnu na ka ala deli a tɔw ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya o hukumu kɔnɔ nɛgɛjuru sira an bɛna o labila aw ye aw ka se ka don ka foli ni dugawu kɛ mali kɔnɔ mali kɔ ni kira sɔnna ma k'aw ladɔnya k'a fɔ Sherifila FM ni waati in na ale fana kɛlen don k'a bila direct la dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛna ale ta assalamu alaikum. A bɛ cogo di? Baasi o tɛ Jalo. Aba tɔgɔ ni jamu bɛ k'a wele ka bɔ. Mamadu bɛ Congo Brazzaville. Mamadu? Wage. Mamadu Wage a bɛ di? Baasi o tɛ. Alhamdulilayi denbayaw ka kɛnɛ. Baasi o tɛ n bɛla kama. Kongokaw dun baasi t'u la. A yɛrɛ dun baasi tɛ mɔgɔ sɔrɔ n bɛ lajɛlen b'a fɔ. Kuma b'i bolo. Jalo an bɛ fɔlɔ an karamɔgɔ la Sherifila Usmani Madani Hadara. Ya bani. An b'a na ka zuriya bɛɛ lajɛlen fɔ. Dɔw ɲini fɛ ka dugawu k'u ye. An b'a ye la ka an bɛ ɲini kɔ. Dɔw bɛ bɛɛ lajɛlen. Ni ala sɔnna ma. Jalo ni baara kɛ ɲɔgɔn b'a bɛɛ lajɛlen fɔ. Inshallah. Wage a diyara n ye. Brazzaville an ka imamu Suman Jawara. An ka pɛrɛnna sɔngɔ de wari kan sɔn ni bɛ ka bɛɛ ni bɛɛ lajɛlen fɔ. Ni ala sɔnna ma. An ka sɔrɔ tɛmɛ ɲɔgɔn ɲɛ. Amin amin amin. An ka bɛtu bɛɛ lajɛlen minɛ. Amin amin amin. A baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ jara an b'a fɔ ni an bɛna taa jaabi. Ni ala sɔnna ma. N'o bɛ ɲɔgɔn bɛɛ kosɛbɛ ani Kuyate. Ni bɛɛ lajɛlen fɔ. U bɛɛ b'a mɛn ni ala sɔnna ma. Awɔ o la yɛrɛ dama ni Abdulayi Jabate. Ni ala sɔnna ma Jabate. Invité kunu. Kunu ye invité. An b'a fɔ wala. Ni ala sɔnna ma. An n'a yɛrɛ ɲɔgɔn fɛ. Inshallah. Wage an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka ko ka bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na i tɔgɔ la ka dugawu kɛ kalo ye ala ka a ti mɛn hɛrɛ kɔnɔna na nɛgɛjuru sira dabilalen don nin waati in na 93 91 68 92 dɔ bɛ yen nɔ o bɛ na ale ta ale ka nɛgɛjuru siraw ma sira sɔrɔ hali sisan dɔ bɛ yen nɔ an bɛna o lajɛ assalamu alaikum. Wa alaikum salam a bɛ di? Kɔni baasi tɛ yen? Tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min? I tɔgɔ? Mama Konate. Sikasokaw ka kɛnɛ? Alhamdulilayi. Kuma b'i bolo? O diyara n ye. Amin amin amin. O diyara n ye kosɛbɛ. Awa an b'i fo mamu de don mama an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka wa yɛrɛmaka bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la maninka de don Konate ka dugawu kɛ kalo ye ala k'a ti mɛn hɛrɛ kɔnɔ Sikaso ye Hayidara ka Darul Hijira ye an bɛ Sikaso ka bɛɛ lajɛlen fo dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an b'ale ta assalamu alaikum. Assalamu alaikum. A bɛ cogo di? Wa alaikum salam wa rahmatullah. A bɛ di? Baasi t'i la kɔni? Alhamdulilayi. Tɔɔrɔ foyi tɛ yen.
e tɔgɔ ni jamu bɛ k'an wele ka bɔ Sandare Kawu Sirima Kawu Sukuna Kawu Abedi a sun bɛ cogo di kɔri tile tɛ ka bɔ dɛ tile wara dɔɔni bi wagati min dɔ la a seginna ka don tuguni a tilara ka don sinon o kɔrɔ ɲina Sandare kaw aw bɛ lafiya kɔnɔ alhamdulillah ɲina an bɛ nɛnɛ yɛrɛ kɔnɔ ɲina ala k'an dɛmɛ so in na amina rabi ala k'a barajiw d'an ma amina rabi a nɔgɔyara cogo min na an b'a ɲini ala fɛ ala k'an ka bato minɛ amin n'i b'a bila cɛkɔrɔba bɛɛ fɔ amin o tulo b'a la kɛrɛnkɛrɛnyana kan o sama a bɛna tɛmɛtɔla ka taa Kayi ni ala sɔnna a ma a tɛmɛtɔla ka taa Kayi anw de bɔra k'a kunbɛn a ka Kayi taga la ne bɛ boisson di Kane ma n ko jama ka ca n ko n tɛ se ka Hayidara sɔrɔ k'a d'a ma a ko ko n'i y'a di ne ma ko o ye komi Hayidara y'a sɔrɔ k'an tɛ sigilen b'i kɛrɛfɛ banna a bɛ kɛnɛ ka yen nɔ o ka fisa kosɛbɛ o ɲɛna a y'a fɔ k'a kɛra ala k'i sara la ala k'i ɲɔgɔn caya merci vraiment kanu na amin merci beaucoup Sukuna ala ka wula yɛrɛ caya mɔgɔ min bɛ ni ɲɔgɔnna ye ka télé baarakɛla kanu ka tila k'a ye karamɔgɔ don k'a kunbɛ ka nin kɛ boisson na k'a di vraiment ala k'a sara la an bɛ Sandare ka bɛɛ lajɛlen fɔ a tɔgɔ la nin waati in na dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la assalamu alaikum Abedi baasi tɛ yen i tɛ fɛn in faga i ka télé i tɛ dɔ bɔ a mankan na i tɔgɔ ni jamu bɛ k'an wele ka bɔ an bɛ Laginɛ aw bɛ Laginɛkaw ka kɛnɛ i ko k'i tɔgɔ ni jamu mankan b'i kɛrɛfɛ dɔɔni i tɛ hakɛ to i ka bɔ mankan kɛrɛfɛ ala n bɔra Buwala fɛ awa i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Baba Bari ka bɔ Mali la Baba Bari Mali la mais an bɛ Laginɛ sisan non an bɛ Laginɛ la fɛ émission ta ka bolo ka ɲi Bari o diyara an ye an bɛ n fa ɲuman ni bɛ ɲuman fɔ Abulaye Bari ni Madi Diallo o diyara an ye Bari non an bɛ to ka sira lajɛ an bɛ to Usman Dawɛ merci beaucoup ni baraji k'an bɛ Laginɛ bɛɛ fɔ i tɔgɔ la Laginɛ bɛɛ b'a mɛn ni ala sɔnna a ma an taara Laginɛ an ye dɔgɔkun kelen de kɛ san na Konakiri a b'a da don sɔgɔma a b'a da don wula fɛ ni sirifukɛ kɛra bonya dan de an bɛ Laginɛ ka bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ u ye ala ka ani u dɛmɛ nɛgɛjuru sira labilalen de aw ye waati in na ka se ka don ka foli ni dugawu kɛ ɲɔgɔn ye an bɛ Bayini Senpara an bɛ a fo yan fo Afrique centrale sunkalo ale de bɛ kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye min bɛ don ka foli k'anw na ɲinan nɛgɛjuru sira ko gɛlɛyalen don a bolo kosɛbɛ dɔ bɛ yen nɔ an bɛna ale ta salamu alaikum Abedi baasi tɛ yen i tɔgɔ ni jamu bɛ k'an wele ka bɔ Nana Danbɛlɛ ka bɔ min Segu Segukaw ka kɛnɛ alhamdulillah Nana kuma b'i bolo amin ya rabbal alamin amin ala k'o dugawu minɛ amin merci Nana an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ala ka kalo in timɛ hɛrɛ kɔnɔna na ka Segu ka bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la nin waati in na fɛn min ye an ka président ye n'o ye Mamadu Kulubali numéro 3 an b'a fo k'a waleɲuman dɔn
ka an karamɔgɔ Mamadu Salihu karamɔgɔ fo ni waati in na ka an ka Segu karamɔgɔ bɛɛ fo ka dɔɔni ni Ala ka kalo in timɛ yɛrɛ kɔnɔ dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛna ale ta salamu aleykum. Waalaikum salam. Baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Alhamdulillah. I tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ. Ka wele ka bɔ Dugukɔrɔ. Lamini Kulubali ka bɔ Dugukɔrɔ. Dugukɔrɔ. Dugukɔrɔ bɛ fan jumɛn fɛ? Bila mara la. A bɛ bila mara la. Awɔ. Baasi tɛ yen kɔni. Baasi foyi tɛ yen Ala Alhamdulillah i Kulubali. Bisimila kuma b'i bolo. Ka wele k'aw fɔ a kɛ émission ɲuman na. An bɛ karamɔgɔ fɔ ani télévision lajɛbaa bɛɛ lajɛlen. Télé lajɛbaa a n'a kanubaa ani karamɔgɔ yɛrɛ lajɛbaa n'a kanubaa an ka foli bɛ a bɛɛ lajɛlen. N ka kibako ɲuman Ala k'a da ani bɛɛ lajɛlen ma. Amin. Karamɔgɔ Ala k'a mɛn an ɲɛfɛ. Ala k'an yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲuman ye. Amin. Ala k'an ka janfama ye. Amin. N'a janfama bɔ an na. Amin. Karamɔgɔ a se bɛ dingɛ min na ya Rabbi Ala k'a se mɛn dingɛ in na. Amin ya Rabbi amin. Ala ka denbaya salima in bɛɛ lajɛlen hali tɔgɔ salima min tugula nɔfɛ k'u bɛ Ala ka diinɛ dɛmɛ. Amin. Ya Rabbi Ala k'u bɛɛ lajɛlen kisi k'u tanga. Amin. Fulakɛ an ka foli b'i yɛrɛ ye i ni timinadiya. A diyara n ye. Merci beaucoup Kulubali. An bɛ maa laban ta nɛgɛjuru sira kan ni ka tila ka tɛmɛ ni baara tɔw ye nin waati in na dɔ bɛ ka don an bɛ a kɛ ale ye siɲɛ kelen. Salamu aleykum. Waalaikum salam. O ye nin Ustaz. Baasi tɛ yen. Ala danga ni jɛ ne kɔnɔ ye sa. Ala ka dumuni dama ne b'a wele ni minnu dan sɔrɔ. I y'a ye dɛ tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ. Abdoulaye Fofana ka bɔ Espagne. Abdoulaye Fofana ka bɔ Espagne. Abdoulaye a bɛ di. N bɛ baasi foyi t'an na. Espagne kaw ka kɛnɛ. Baasi foyi t'u la. Alhamdulilayi. N'an b'a ka plateau an b'o bɛɛ lajɛlen fɔ. An b'a daminɛ ka chef yɛrɛ la. Si kɛnɛ dɔ bɛ wala ko diya n'a ma. Amin. An b'an ka Espagne karamɔgɔ yɛrɛ fɔ Ala ka nin jara. Ala ka to bɛɛ lajɛlen ma. Ni Ala sɔnna ma. E yɛrɛ bɔra dugu min na n'o ye Kata so de ye, n bɛ foli di so de ma bɛɛ lajɛlen ma. O sɔrɔ sira o nin waati na. Muso tagabolo ka ɲi kosɛbɛ. A diyara n ye. An b'aw fɔ aw ka wuli ka cɛsiriw la. Ala ka n'aw dɛmɛ. Amin. Ala ka n'aw furota. Amin ya rabbal alamin. N'aw bɔnnaw kama. Amin. Ala nabi. Wasalim Ala k'aw dugawu minɛ. Amin ya rabbi. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka Espagne bɛɛ fo i tɔgɔya la. Ka Faransikaw fo ka Italikaw fo ka Europe bɛɛ fo ka Amérique bɛɛ fo ka dugawu kɛ hali sisan Ala ka hɛrɛ kɛ an ka jamanaden fɛn o fɛn de bɛ yen farafiden fɛn o fɛn bɛ ɲinini sira kan tunga la an bɛ foli lase a bɛɛ lajɛlen ma an tɛ ɲinɛ Congo Kinshasa président Mustafa Sila Congo Brazza ka taa se Gabon ka taa se Angola ka taa se fɛn min ye Zambie Mozambique Cameroun Ghana Côte d'Ivoire Burkina Faso nin jamana ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ an ka nin jɛmukan in lajɛ Mauritanie Laginɛ ni n ye nin caman kɛ dɛ Ala ni bani barika la n ye nin caman kɛ i y'a ye dɛ n ye nin caman kɛ san kɔni ni Ala sɔnna ma tɔ yɔrɔnin min na minnu bɛ fara a kan an bɛ foli lase nin dugu nin bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu kɛ a bɛɛ ye Ala ka a bɛɛ lajɛlen ka kow kɛ hɛrɛ kɔnɔna na o hukumu kɔnɔ maa minnu fana y'an wele n'u ma se ka an sɔrɔ an bɛ hakɛto dafalen ɲini u fɛ surtout radio mɔgɔw u fana bɛ k'a lamɛn ko an sɔrɔli ka gɛlɛn numéro kelen in dɔrɔn de don o bɛ fana don cogoya wɛrɛ foyi de t'a la ni nin don cogoya kelen tɛ garizɛgɛ ko de don o la an bɛ hakɛto ɲini n'u ma se k'a don ni Ala ka jɛ ye o hukumu kɔnɔ Ustaz Kan an bɛ labɛnw sabati nafilako la an bɛ taa sugu kɔnɔ ka na bisu na nafilaw di ni Ala ka jɛ ye inshallah. A y'aw ka fara ɲɔgɔn kan an n'o diya ye waati dumanw kɛ tulu ɲuman yɛlɛ ani buluzi ɲɔgɔnma kɔnɔna la minnu b'an kafolen to ka di b'aw bilasira aw ka nin waati duman ninnu bɛɛ la sunkalo ye fara ɲɔgɔn waatiw la belebele dɔ ye a y'aw tagama ɲɔgɔn kɛ ka di ye ka di a ka di dɛ.
anga bisuna nafila Ustaz Kan jumeno Elhaj Amadou Diallo bisuna yesungalo shuta ani worona yi ale nafila ye joko tan wati be kata ale ale nafila ye joko tan salam bla ko duru joko kile fatiha kala nen ko fe idha zulzilatil ardu zilzalaha o shien tanta bita ajiga timi doni ne la idha zulzilati raka gala jogum tuminandi ubake mado Mukhtar Bayo mon sente bitayna manu idha zulzilat joko tan salam bla ko duru joko kile fatiha kala nen ko fe idha zulzilatil ardu zilzalaha o shien tanta joko kile ni salamun laban blara ala to mi ya hasibu ibo wirduke shien keme ni yake ala ka ke chuno no ya amin wala min te se idha zulzilatil ardu sira fale on te se idha zulzilatil ardu la sura min kan nogoyma kila qul wallahu wala inna atina kal kawsara o kan no bema ibi sira ta iba fale la sura min kan nogoyera ma iba fale la tawo wala ka kam go fana ka kalanga sunu idha zulzilatil romanja fana ka fe romanja ka kalanga ka kan doke wala kala intimina jadron ni jalo ye hay ko ana wala ni be arrange kele ne kala dongodo arrange kele kana te mogane ni be arrange kele kala dongodo sango ne be do soro ni arrange dongodo no belara ni be arrange kele ta dongodo ni be arrange kele ta kalo bita sero sam ta sero ibe arrange damana ibe damana masoro ni ala sunna inshallah ame do ke ala ka akeli no ya ani danya ke ala ka baraji ya rabbal alamin o kuma ko ngame soro kana femi aywa do toroko kina ko nasirala konate alhamdulillah Usai Diallo an balimamuso n'o de Dr Tata Kuje Touré ale ka wulikajɔ kɔnɔna la a ka laɲini ye yalasa silamɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka sun don hɛrɛ la bi a bɛna kuma ye fɛn min kan o ye jabɛti de ye jabɛti bɛ se ka na ni sira minnu ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jabɛti ye bana ye ale kɛlen bɛ ka maa caman sɔrɔ nin waati kɔfɛlen ninnu na an ka jɛ k'a ɲɛmada a ka sɔrɔtaw fɛ. Mama femme ni mitela manga rendez-vous erinje ha ndoni ante fly wa kamantena eba ita fura bene bulu ha o beto godi cheni pagaine ni tejmeni te Zina itu don ngala chena Zina of nina ikala ya doni hai of Ece aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye Zina sugandi nimisa foyi t'a la chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛn can a ye da can sew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka Zina k'aw taama ɲɔgɔn ye Zina e mana ɲininka ko ne ye mun di e ba wa Zina de ka ya be galabu kɛnɛya de Zina Foka awole nyundo omunu matrafalilu Sherifla Jabaran Sula sanga anu wakati au bisimila dokotoro ku jamukan kenaka jamukan mina sigira ka sanga ni sungulu la horma kalwi wala saka au kuna foni anika au la famunya wale ya minuni ai barakeni ai akachala ame anga shundu kasoro amakeni kololoi anga kene uma abe utugula bibabu se metalike
tamasiyɛn damadɔ bɛ yen nɔ n'i y'olu jateminɛ i yɛrɛ la a kɛra denmisɛnnin ye o a kɛra mɔgɔkɔrɔba ye i kan ka boli joona ka taa kɛnɛyaso la ka d'a kan a bɛ se ka kɛ jabɛti tamasiyɛnw ye walasa ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n'o y'a sɔrɔ tigitigi jabɛti bana don. A fɔlɔfɔlɔ ni jabɛti b'i la kuma caman na ni sukaro cayara i bɛ ji min kosɛbɛ wa i bɛ sugunɛ fɛnɛ kɛ kosɛbɛ. Ni denmisɛnnin namɔgɔw yɛrɛ ta k'a lajɛ a ka ca la kuma caman u bɛ sugunɛ kɛ dilan kan. O kama denmisɛnnin o denmisɛnnin n'a bɛ sugunɛ kɛ dilan kan kana girin k'a fɔ k'i b'a bugɔ a ɲɛɲini k'a dɔn fɔlɔ ni jabɛti b'a la wali kelen ni jabɛti t'a la. I ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la u ka sukaro jateminɛ nka o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko denmisɛnnin o denmisɛnnin bɛ sugunɛ kɛ dilan kan k'a bɛɛ bɛ se ka kɛ jabɛti nɔ ye nka siga tɛ min na a bɛ se ka kɛ kuma dɔw la. Wa caman b'u la minnu ka jabɛti dɔnna o sira ninnu fɛ. Mɔgɔkɔrɔbaw fɛnɛ fan fɛ i ka sugunɛ kɛ ka ca su ani tile ji min banbali ani i dalen tɛ bana bolo nka i bɛ fasa i senkun kan sɛgɛn kɔtigɛbali ka sɔrɔ u tɛ ka baara gɛlɛman fosi kɛ walima farikolo kalayali ka sɔrɔ dun n'i magara o farikolo la i bɛ taa sɔrɔ farikolo man kalan wali kelen ni bubaga b'i sen minɛ karanpu walima fɛn ɲɛnamani bɛ tagama o sentɛgɛ kɔnɔ n'i ye ninnu jate minɛ i yɛrɛ la a bɛ wajibiya i kan i ka taa sukaro jelita sɛgɛsɛgɛli kɛ n'a sɔrɔ ni jabɛti don wali kelen ni jabɛti tɛ. An kiri lamɛn ni aw an bɛɛ lajɛlen ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔ bi kunnafoniyaw la aw ni ce aw ka ɲɛmadali la jamukan in kɔfɛ ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la aw bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira fɛ ni o de bɛ tali kɛ 72 44 56 18 a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ ni babu sen wɛrɛ. Fɛn min tɛ an ka rendez-vous yɛrɛ in jigin an dɔgɔnin an tɛ filan ye wa kaman tɛ na. Eba e ta in fura bɛ ne bolo. O bɛ cogo di? Cɛni paga in dɛ. Nin tɛ jumɛn ye? Tɛ Zeyina. Zeyina. I tɛ dɔɔnin k'a la. Tiɲɛ na Zeyina. Nin na ye kalaya dɔɔnin. Cɛ aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye Zeyina sugandi nimisa foyi t'a la chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛn ye can a ye ta can tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka Zeyina k'aw taama ɲuman ye Zeyina e ma ne ɲininka ko ne ye mun di e ba wa Zeyina de ka to n'a bɛ galabu kɛnɛya de Zeyina. Dɔgɔtɔrɔmuso fo ka waleɲuman dɔn. Alhamdulillah i b'a fɔ an bɔra ka jaw ye cogoya min na docteur bɔra ka kuma tamasiyɛnw kan tamasiyɛn minnu bɛ se k'a jira k'a fɔ ko jabɛti bɛ i la i ka wuli ka taga kɛnɛya tigilamɔgɔw sɛgɛrɛ a y'a fɔ fana ka kuma la a bɛ se ka kɛ ale ye tamasiyɛn minnu fɔ o tɛ k'a fɔ k'o bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la ko jabɛti bɛ o bɛɛ lajɛlen na a ko a bɛ se ka kɛ a dɔw bɛ kɛ a daminɛ kuma lasurunya na an bɛ min fɔ dɔrɔn o de ye bɛɛ lajɛlen ka i janto i ka kɛnɛya la n'i y'a mɛn ko hadamaden yɛrɛ kɛnɛya de don ni kɛnɛya tɛ hali bato ɲuman a tɛ se ka kɛ an bɛ ala deli ka dugawu kɛ an balimamuso ye n'o de ye Tata Kuji ye hali bi dɔnniya nafama ala k'a di an ma. Amin ala ka o dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ mɔgɔw k'u hakili to u yɛrɛ kunna o n'a ɲɔgɔnnaw la o hukumu kɔnɔ an balimamuso n'o ye Aminata Tarawele a ka wulikajɔw ni cɛsiri kɔnɔna na dumuni dilanko nasiraw la an yɛrɛ kun ka yan dumuni na o hukumu kɔnɔ ka kɛ ni bi ta ye a ka sɔrɔlɔ ye min ye an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ.
sɔgɔma dolo jɛrɛjɛ filɛ bɔ bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn o sigiyɔrɔ la a ka rubrique mani de don n'o ye les plats de chez nous bi an bɛ jalakɔrɔbugu la kɛrɛnkɛrɛnnena Sema ani an balimamuso dɔ don an bɛna kuma d'a ma ne ba i ni sɔgɔma. nse yɛrɛ tilenna yɛrɛ kɔri baasi t'i la. baasi tɛ alhamdulilayi. i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛ. ne tɔgɔ ye Kaji Diko. Umi épice mɔgɔ caman bɛ dɔn Umi épice la. ayiwa komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ani Umi épice de don ne ba i bɛna jumɛn tobi ka jira an na. bon bi ne tun bɛ fɛ ka sɛnɛ de dilan ka sɛnɛ kɛ couscous ye n y'a fɔ couscous arabe parce que mɔgɔ caman bɛ sɛnɛ fili dɔw fana bɛ yen nɔ olu b'a feere dɔw b'a ni alors que sɛnɛ man ka bɔ du kɔnɔ sɛnɛ kan ka dun du kɔnɔ de. o ye tiɲɛ ye dɛ mɔgɔ caman t'o dɔn bɔn sɛnɛ fana y'an ka kɔrɔlen koba ye aw ni min ye sɛnɛ bɛna kɛ min ye an ka jɛ ko filɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ sɛnɛ in tobi an mago bɛ jɔ jumɛn ni jumɛn na. bon an mago bɛ jɔ sɛnɛ yɛrɛ la sogo ou bien jɛgɛ ni min ka di ye i bɛ se k'a kɛ n'o ye bon bi an kɔni y'a choisi k'a kɛ ni bulɛti ye et puis an mago bɛ se jaba ma ani Umi épice ka épices komi bɛɛ b'a kalama cogoya min na Umi épice ka épices ka di kojugu an bɛ épices sugu caman kɛ n bɛ mélange d'épices kɛ an ka mélange d'épices ninnu fana ka di hali ni mɔgɔ min tɛ kɔgɔ dun i bɛ se k'a utiliser et puis n'i ye dumuni tulumanw fana dun tisane b'an bolo min b'i dɛmɛ k'i ka graisse bɛɛ wele asan an mago bɛ se jaba ma carotte haricot vert an b'olu k'a la n'olu tigɛ tigɛ k'a misɛnya k'a fara ɲɔgɔn kan k'a fili donc jaba in bɛ sauter de ani bulɛti o sauce bɛ k'a sanfɛ. baro ne bɛ ka nin imaginer ka sɔrɔ ala ma tobi aw ni ne aw y'o tobi togo filɛ sisan tulu bila an bɛna jaba k'a la. an ye pomme de terre kelen kelen fila ɲɛ sisan ka kɛ macédoine donc sisan an bɛ épice dɔɔni k'a la an bɛna Umi épice ka jovial dɔ k'a la o b'a sankɔrɔta an bɛ céleri fana dɔ k'a la ani layi ka sel aromatisé k'a la an bɛ poivre dɔɔni k'a la an ka bouillon mugu an b'o fana dɔɔni k'a la n'an y'olu bɛɛ k'a la an b'a lamaga ka jiran bɛɛ n'a jirana dɔɔni an bɛ sɔrɔ ka ji dɔɔni k'a la ni nin tobira dɔɔni an bɛ sɔrɔ k'an ka bulɛti k'a la o y'ale ko bannen o k'ale ko bannen ale ka teli dɛ n'i bɔra baarakɛyɔrɔ la ni pereselen don dɔrɔn i bɛ se ka nin kɛ surafana ye a dilan mago ɲa an kana an ka sɛnɛw feere a bɛ mago ɲa an ka to k'an denmusow fana gɛrɛ gada la o fana b'a ja o b'a ja yɛrɛ de sisan nɔ a finko fɔlɔ kɛra an bɛna a finko filanan de kɛ donc ji tɛ k'ale la ayi ji tɛ k'a la i b'a lajɛ ni parce que ale sɛnɛ mɔ ka di quoi n'ale finna dɔrɔn o y'a mɔnen donc a finko filanan an ye kɔgɔ dɔɔni dɔrɔn de k'a la kɔgɔ mugu in fana épices de b'a la quoi donc o b'a sankɔrɔta awɔ mais n'o t'i bolo i yɛrɛ bɛ se ka épices kɛ nin na yɛrɛ dɔw bɛ céleri layi ninnu ni poivre mugu wa a ka teli a ka teli dɛ wa a ka magan magayara dɛ i yɛrɛ ɲuman a ma se i ka ji k'a la ji k'a la dɔrɔn a bɛ nɔɔni awɔ ji tɛ k'ale la tigɛ la sa a ka fɛgɛn fana tɛ mɔgɔ kɛlɛ a b'i ko fini awɔ sisan nin y'an ka fɔniw bannen wa nin tɛ fɔniw ye dɛ nin ye sɛnɛ de sɛnɛ jalan kɛlen sɛnɛ jalan k'o kɛ fɔniw ye a ka di yɛrɛ a ka di fɔniw parce que ale ka fɛgɛn i bɛ se ka min don a la i tɛ se k'o don fɔniw la mais plat présentation yɛrɛ b'a nege bi la sa n'i ye nin sigi jagoya bɛ dun parce que a ɲɛ ɲɛna yɛrɛ ye kabako ye o tɛ ya folikan jumɛn b'i bolo ka lase an filɛbagaw ma n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo awɔ ko mɔgɔw ka to ka pilaw falen so kɔnɔ ka to ka sɛnɛw mara ka ɲɛ k'a kɛ ni recette sugunin ninnu ye a ka di kojugu awɔ ko kana sɛnɛw kɛ ɲama na bilen yɔrɔ ayiwa an yɛrɛ y'an balimamuso Umi épice mankan mɛn k'an kana to ka sɛnɛjalanw fili an b'a dɔn depuis an fitinin na u b'a fɔ ko sɛnɛjalan kɔni nafaba de b'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la du yɛrɛ kɔnɔna na donc ni de tun b'an bolo k'a yira u la bi n'o ye sɛnɛfɔlɔ ye o tɛ yan ani mɔgɔ min tun bɛ ɲɔgɔn bolo o ye Umi épice ye e maa min bɛ fɛ k'an ka jɛmukan in k'a lajɛ ou bien k'a participer i bɛ se k'an wele nɛgɛjuru sira la n'o ye 79 63 39 59 n bɛ segin a kan 79
19 63 39 59 an bɛ s'i ma f'i sigiyɔrɔ la ayiwa e ko k'e bɛ se tobili min na an b'o se i ma k'a tobi cogo ani k'a yira diɲɛ maa la an b'a fɔ ɲɛna ko k'an bɛ an bɛ muso fo ka waleɲuman dɔn madame Keta Aminata Traoré a ka wulikajɔ ni a ka cɛsiri la ka se ka an ka yan dumuni dilan cogo k'u ka hakili to a la an bɛ dugawu de kɛ ala ka bɛɛ lajɛlen dɛmɛ ni baara na nin fɛn ninnu a bɛ ka tunu mɔgɔw la sinon sɛnɛ kɔni sɛnɛ bɛ kɛ fɛn caman ye an fɛ yan an baw tun bɛ finɛ kɛ fɛn caman ye mais sisan ta u tellement que ayi barama yɛrɛ koli ka gɛlɛn u ma c'est pour cela u bɛ sɛnɛ ni fɛn u b'a bɛɛ ta ka taa a fili kɛnɛ ma ala ni mɔgɔw sera k'a ye k'a fɔ ko sɛnɛ bɛ lamara o fana ye hakilina ɲuman ye an b'u fo o baara ninnu na o hukumu kɔnɔ an bɛna segin an ka malimatu ma miniti 5 bɔɲɔgɔn walanda min n'a b'a bolo ka se k'u fara ɲɔgɔn kan k'a datugu ni ala ka jɛ ye. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah. Hasisan an bɛ al-imam Hassan an bɛ ale ka kɛnɛ kan. Imam Hassan mɔgɔ tun b'a bɛ hinɛ. Mɔgɔ tun bɛ funisiri don. Saïd bin Abdul Aziz a ko ko don dɔ la k'u sigilen don. Imam Hassan a tulo b'a la cɛ dɔ bɛ ka deli a bɛ ka jɔn deli a bɛ ala min bolo. A b'a bolo kɔrɔta a b'a la ka Allah subhanahu wa ta'ala de deli k'ale mago bɛ dinari 10,000 de la a bɛ ka ala wele la Imam Hassan ye mɛ tuma min dɔrɔn a wulila ka don a ka so kɔnɔ a taara o dinari 10,000 in ta ka na di cɛ ma ka sɔrɔ a m'ale deli nin de ye hadamadenya ye nin de ye silamɛya ye Imam Hassan ala tun ka d'a ye kojugu Imam Hassan ko n'a tun sera misiri da la a bɛna don misiri kɔnɔ rafa'a rasahu a b'a kunkolo kɔrɔta a b'a fɔ ilahi ضيفك ببابك يا محسن قد أتاك المسيء فتجاوز عن قبيح ما عندي بجميل ما عندك يا كريم a b'a kunkolo kɔrɔta a b'a fɔ ne tigi ala i ka dunan b'i ka da la e min ye ɲuman tigi ye e min ye ɲuman kɛbaga ye juguman kɛbaga de na n'i ma dɛ o tuma na i ka tɛmɛ ne ka juguman ninnu kan min bɛ ne bolo ni e yɛrɛ ka ɲuman ye ɲuman min bɛ e ala bolo y'a kari e min ye masaba ye nin de tun ye Imamu Hassan ye ka bɔ kuma kɔnɔ ni mun ye Imamu Hassan ko depuis a san 7 a tun bɛ to ka kɛ alakira nɔfɛ sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ni wahayi jiginna alakira kan dɔrɔn n'o y'a sɔrɔ a bɛ yen a san 7 ale bɛ sin k'a dusu yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na Sayyidina Ali karamallahu wajahahu tuma bɛɛ n'ale donna an ba Fatima kan a bɛ n'a sɔrɔ dɔnni kura de b'a bolo min jiginna ka bɔ Allah subhanahu wa ta'ala yɔrɔ n'o ye Kuranɛ ayaw ye fasa'alaha an zalika a y'a ɲininka e bɛ nin bɔ yɔrɔ jumɛn de a ko i den Al-Hassan alayhi salamullah ale de bɛna ni a ye kana fɔ ne don dɔ la Al-Hassan donna so kɔnɔ Sayyidina Ali a y'i dogo so fan dɔ fɛ a donna a ye kumakan min mɛn a mɔkɛ da la n'o ye Rasulu sallallahu alayhi wa alihi wa sallama a nana a tun bɛ fɛ ka kumakan in lase a ba ma fartaja o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na a yɛrɛyɛrɛla a ma se ka kuma fa ajabatu ummuhu an ba Fatimatu Zahra ale kamana ganna o la a sina k'i kanto bɛɛ man te den min bɛ san 7 la la ta'ajabi ya umma qalla bayani wa qalla lisani la alla sayyidan yar'ani a ko ne ba k'i kana kabako ya ayi kumakan faranfasiya min b'i bolo o dɔgɔyara wa nɛnkun fana giriyara a ma se ka walawalali kɛ nka la alla sayyidan i b'a sɔrɔ kuntigi dɔ de bɛ yen o b'a la ka ne kɔlɔsi a san 7 ale ye tun bɛ mɔkɛ ka wahayi ni min jiginna k'a ɲɛna a b'a durusi a bɛna ka na ba kala la an b'o Imamu Hassan de ka kɛnɛ kan nin kɛnɛ ba ninnu an y'o sɔrɔ ni jɔn ye a Seydi Sharifu Usmanu Madani Haidara y'a bani mais an bɛ kɛnɛ min ka bi n'o ye Imamu Hassan ye o denbajara bɛ jɔn yɛrɛ de bolo o bɛ Halimatu Saadiya Dagamayisa a bɛ ale de bolo ni kɔrɔmuso ko ma n'o ye Jɛngi Jida
ana balmo bela jili ka fara Abdullahi ka dagabaisa ala ka hinaro fara na balmo bela jili ku bi sirifla bela jili fo Allahu akbar u ka foli belebele ka bi asidi Sharif Usman Madani Haidara faridu zamanihi ku ka foli bi ale a nyere la asidi Sharif Usman Madani Haidara ni mami ya soro buranye wallahi ki wasara buranya la sikatala ise wara buranya la ikuna wolola buranya la baso faso ku bela jeli bi foli kai am de nyuma fana no ya Halimatu Saadiya ye madam Haidara ko foli baye duawu dendo baraka dendo ay kota kanyeta ko bi duawu de kai baso ni faso bela jeli de bi duawu kai ala ka sago kai amin ka duawu kai ala ka kenya di ama masa mi nale de shafi masale de kenya masai ala ka kenya di ama kenya sa wosa anga je ka sigi nyogon fe sini suntige ala ka sigi herala ala ka wili herala ambi bela jelin fu ya rabbi samarabi ala bulu sitigi ala ko di ama anga nyogon soro nin kenya baraka mainka inshallah aja ala ka do bela jelin ne amitla ka sigi kana iman inshallah o kofe musal kan ya nangata suku kono sigi nafila ka an shune sumalo sutan ani worona an nafila ye joko tan joko kile joko tan salam la kudu joko kile fatiha kala min ko fe idha zulzilatil ardu zilzalaha o shine tan ni salam labam la ya hasibu o shine keme sumalo sutan ani worona an nafila joko tan salam la kudu joko kile fatiha kala min ko fe idha zulzilatil ardu zilzalaha o shine tanta fo ta dafa salam labam blanen ko fe ala to mi ya hasibu ibo wirdu shine keme soroka duo ke ki mo ira ala taala inshallah solo ni nafila nunu doni kala mun ya bo ma bote bokunye wasa mo ku yere deme ka barala wa be fasamati ya chaman fola ka foniya sun niya salibe ni soro wala mi dole ka ala ko bela jere di ama o kuma kono ambe ambalom sufoni kenenka me fatim bari sangosa ko buguni abe suntire bla kana di ama aya bla kungo kana amba fuka wal nyondo ka buguni ka befo atwa ni wati na be buguni ate buguni kapu de la ame kapu mo bela jelen fo fatim bari toyala ne be terga fo no buguni gouverneur ne toma général Ousmane Wele ani hiji ka nyon fe ni ala sonna ba fuka wal nyama général Ousmane Wele so na be buguni o dikore baro ay kuna sinan fu me ka madam kan amba fuka wal nyama dikore ne rega to buguni ka fe no ka buguni kan kuna ka bela jelen fo atwala ka jamiatul ansar din bolo fara min be buguni ka fe no president na ka jama ka farane re dinge balo amu befu ko wal nyama ka wul ka jonu ka cesirla buguni ka fe no o ko fe ame sigin kana hakilla jigna ka mo la donya ka fo anga ni plateau nunu fana joro yi mi o de ka ni produit nunu sa amba fo wati be tuma chama wa fanye plateau nu kaduye émission nyena wajuru nyena me ka be fra nyogon kan fana joro yi mi o de ka dunta ka ken ni produit mo le zikadi ji precia ti alkaba ani le halib nunu e fonye abanga sponsor ka produit la abi mali fantana ni bela jelena mana ni asana sangare o be dofra courage ka sikatala o ba to fana bara ni ni siraka an fana mogo be fon fena ni mogo aso be andeme parce que bara nunu o nyogon kono de don mi nyona o don mi nyona wala o jore ni ni yota ka andeme ka ni produit ni ka sani kala an fana jore ni na nyota ni mogo aso ba tata ni rebe na sponsor la fana ba tata bara nunu be fati o lamba fo ka tani ga sigi o bi fana mi yere akore fana ye mi be fo aka produit mun kai mo le zi mo ya ne na be ko ka kadi ni fen do fen fana ka ko mandi awon mi siga a sigi mo nyekoro me ta so lan tira kuma ka wa ija jamu do le do wele dike wala musodo wele dike wala kale be najin kadi kale ba utiliser ale asire o sharia ko mo bonda salati dumba fana ban fen malam konati ale fana ko najin kadi kakadi
ni mayonnaise kadi fana da salatin sanfɛ wadu dia ma ale ka dun ta ye salati de ale ko k'ale bɛ salati dɔrɔn de dun sɔgɔma salati tilegan fɛ salati sufɛ salati nin fana ye kabako ye dɛ o kɔrɔ e kɔni balo i man gɛlɛn salati a salati ka kunjana tɛ fo ka fɛn dɔ k'a san a m'a ta fɔ de ale ko salati fɛn tɛ da o kan n'i ye farafin sɛ dɔ sɔrɔ an bɛ mɔgɔw ladɔnniya sabu k'u hakili to o la kosɛbɛ u b'an dɛmɛ baara kɔnɔna na o kɔfɛ kunnafoniyala ni ala sɔnna ma bi wulada in na i n'a fɔ san kɔni b'a sɔrɔ jama dafalen bɛ yen fɛn min suntigɛ ye wulada in na ni ale b'a sɔrɔ jama bɛ aja VIP Kogodi kɔnɔna na résidence Haidara la paix Mimi Haidara kɔni no ka suntigɛ ba labɛn bi wulada in na hakili la an y'a ci fɔ kabini o dongo an bɛ dugawu kɛ ala ka bɛɛ kɛ baraji ye o kɔfɛ fana fɛn min ye Imam Hassan ale ka suntigɛ ye sini alamisa ye a baaraw kɔnɔna na kuranɛ kalan ye 15 heures ye maintenant ni ala sɔnna ma suntigɛ baaraw bɛ cogo o la sini inshallah o ye tuluta baaraw ye ne yɛrɛ ba ka invitation i ba ka invitation o la bɛɛ k'i hakili to a la ala se ka wulikajɔ kɛ ka se yen nɔ wala bɛɛ ka place dɔnnen sanfɛla bɛ yen misiri kɔnɔna na misiri kɛrɛ bɛ yen parce que i mana taa sigi yɔrɔ min na n'i taara sigi i bɛ lawuli dɛ ko suruba k'a den ma a k'a den ma k'a bɛ kangaro min da o ye ko n'i taara jama la n'i t'a fɛ i ka bonya ka siɲɛ ko a tɛ f'i ma wuli ka bɔ yɔrɔ min na i tɛ se o de y'i place ye o de la n bɛ ka tɛ nin ka sigi k'a la siège madarasa cour kɔnɔna bɛ yen misiri kɛrɛ bɛ yen siège sanfɛla bɛ yen o la bɛɛ sigiyɔrɔ dɔnnen don VIP yɛrɛ bɛ sanfɛ o la i place ye min ye t'i sigi dɔrɔn dumuni b'i sɔrɔ yen ni ala ni kira sɔnna ma sini ala k'an si jɔ ko o kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ o hukumu kɔnɔ an bɛ wele bila ka taa katikaw ma juma nata an bɛ kati kɔkɔ plaine sescom terrain kɛrɛfɛ an ka wajibu min ni a bɛ kɛ juma o juma kɔkɔkaw turu bɛ olu de la a bɛ kɛ juma nata nɛgɛ kanɲɛ 21 an b'a ɲini kɔkɔka bɛɛ fɛ bɛɛ ka bɔ Sherifa Matijani Haidara denkɛ bɛ taa kati kɔkɔ juma nata a bɛ kɛ kɔkɔ sescom misiri kɛrɛfɛ bɛɛ welelen don an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen ni ala ka jɛ ye ni ala ni kira sɔnna ma a tɛna kɛ basi ye min ni a n'an bɛ dɛsɛ ni ala sɔnna ma o hukumu kɔnɔ an b'an sɛnsɛn ka taa sugu kɔnɔ an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen ni ala ka jɛ ye Sunkalo jumakun sabanan wajulu kɛnɛ min bɛna ɲɛnamaya a sɛri Sherif Ahmed Tidiane Haidara fɛ Kati ville sous section de ye nin baara in sigi sen kan ni ka a sɛri Sherif Ahmed Tidiane Haidara bila a ka munumunu Kati ville sous section comitew ni ɲɔgɔn cɛ sunkalo jumakun sabanan wajulu kɛnɛ bɛ ɲɛnamaya Kati kɔkɔ plaine comité ni Kati ATT-bugu comité fɛ min bi kɛ Kati kɔkɔ plaine na sescom kɛrɛfɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 waati 21h Kati ville sous section ɲɛma Fasigi Dumbuya ko a bɛ wele da Kati n'a lamini bɛɛ lajɛlen u ka bɔ ka caya i n'a fɔ kɔrɔlen u bɛ bɔ cogo min na don kelen pe jumadon marisi kalo tile 6 an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Kati kɔkɔ plaine sescom kɛrɛfɛ ni kana bani dencɛ a sɛri Sherif Ahmed Tidiane Haidara lamɛn sabu n'i ye Sherifu lamɛn i ye kuranɛ lamɛn ni maa min ye kuranɛ lamɛn i ye ala ka kumakan lamɛn bani dencɛ a sɛri Sherif Ahmed Tidiane Haidara kɛra ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ɲuman ye yɔrɔ min na i ni kan ko k'i janto mɔgɔ dɔw ka kɛnɛya la u bɛ se ka k'i ka baarakɛta ye a ye na kalan kɛ karamɔgɔ jolenw kɛrɛfɛ walasa ka programme kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ minnu sigilen bɛ ka ɲɛsin kɛnɛyakow ma bi a ye dɔnniya sɔrɔ ani ka fɛɛrɛw sɔrɔ kabi aw don fɔlɔ an ka ekɔlisow kɔnɔ min k'aw labɛn ka bɛn ni kɛnɛ tiɲɛw ye a ye na fara an kan ka kɛ kulu ye kulu min kɔnɔ ekɔliden kelen o kelen o bɛ jukɔrɔma tintin ni k'a lasa seyɔrɔ la i ka jɛnatigɛ nafasɔrɔ siraw bɛ daminɛ yan nɔ école de santé de Bamako la ESB i labɛn walasa ka différence créer i janto i ka kɛnɛya la ani mɔgɔ wɛrɛw ta a ye na fara an kan kabi bi ni k'aw ni kankow kɛ a ka baarakɛtaw ye don o don Étoile électronique marque de l'élément la Samalagnon Malila o de la a nana ni minankura caman ye maliyɛnw lafiyali kama primi show yɛrɛ kɔni i n'a fɔ téléviseur full HDw HD gansanw a smart lamaw ani ka se a écran plaw ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma étoile électronique nana ni nin bɛɛ ye aw bɛ se ka audiɲɛ ɲɛtaw suwani minnu na wa o ta bɛɛ ye dɛ n'i ko étoile électronique i ko électroménager aw minnu mako bɛ réfrigérateur la congélateur tobilikaminɛw ni bɛɛ bɛ sɔrɔ sɔngɔ danatɛmɛdiya la
étoile électronique la o kɔfɛ telefɔni suguya bɛɛ bɛ sɔrɔ étoile électronique la a smartphone lamaw tablette tactile ani connexion kɛla caman wɛrɛw étoile électronique yɛrɛ filɛ nin ye sugu nimayɔrɔ la place du souvenir kɛrɛfɛ sira min bɛ tɛmɛ Manimaki fɛ o tuma na maliyɛnw aw kana sɔn cogoya si la ka to kɔfɛ étoile électronique ko la aw senfa joona ka se yen nɔ u ka minɛnw ka ɲi wa a sɔngɔ ka di fana a y'aw ka kɔmaniw kɛ joona ni nimero ninnu na minnu filɛ nin ye jabarani sanfɛ. National Distribution aw ka pinɛko hami banna pewu anw fɛ yan qualité ko kuma banna pewu an ka pinɛkolo gɛlɛnw mobili siya bɛɛ lajɛlen pinɛ remorque pinɛ minnu bɛ mɛn wa u bɛ sira bɛɛ lajɛlen boli k'i hakilina tigɛ pinɛkɔrɔ i ka bolimafɛn la a fɔ National Distribution ka pinɛkolo gɛlɛnw tile ti fɛn k'u la ka sira bɛɛ lajɛlen boli i hakilina tigɛlen lakana kɔnɔ National Distribution ka pinɛw don National Distribution na an ma ɲinɛ min minɛ kɔ o y'an ka ventilateur rechargeable ye fundeni bɛ k'aw minnu sɛgɛ an ka ventilateur rechargeable b'aw ka bila la u dilanma kama k'aw dafɛla bɛɛ lajɛlen minɛ k'a suma tɔbɛ kuma bɛɛ lajɛlen la National Distribution ka ventilo rechargeable u dasilen bɛ jamana in fa bɛɛ lajɛlen la ventilo rechargeable dilanma kama mankan t'a la a fanga ka bon a tɛ courant jeni wa hali ni courant tigɛra a bɛ lɛrɛ caman de kɛ ka fiɲɛ sumalen di i ma k'a sabu kɛ batterie qualité ye a la n'a mago jɔra National Distribution ka pinɛw la a n'a ka ventilo rechargeable an jogolen filɛ nin ye yirimajɔ ka ɲɛsin stade du 26 mars ma National Distribution siradala kɔlɔnba n'aw bɛ fɛ k'aw ka sɔrɔw yakubaya ka bilankɔrɔ kɛ walima nafoloko ta siya wɛrɛ fɛ Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma walasa k'an ka dɔgɔtɔrɔso bonya n bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan wa kosɛbɛ ka fɛɛrɛw di aw ma walasa ka dɔ fara aw ka baara bolodalenw kan k'u lataa ɲɛ an bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan walasa ka se k'an ka baaraw yakubaya wa awɔ Coris Bank baraka ka financement ijara ye juru ye juru min bɛ bɛn o sira ma yala u bɛ se k'an dɛmɛ an ka so jɔliw fana na wa n ka mobiliko yɛrɛ fɛnɛ a jɔda b'o la wa ne ka kalanko dun awɔ k'aw ka sogow k'aw bolo tiɲɛ ye ala ni fɛɛrɛ minnu bɛ di aw ma yala Coris Bank baraka bɛ se k'an dɛmɛ an ka sojɔ balakorogerew na wa jaati Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma Coris Bank baraka bɛ bɛɛ dɛmɛ jinɛko t'a la wa siyako t'a la Coris Bank baraka bɛ yen bɛɛ de kama n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la aw bɛ wuli ka se an ka agence la Coris Bank International baraka ka nafolo la baara silamɛya hukumu kɔnɔna la. Magique à promotion Mix Joli Day à Kadissa. Tu peux remporter des lots incroyables comme un réfrigérateur, une télévision ou une super moto Jakarta. Prends-toi vite dans ton marché, achète ton kit mix composé des formats poudre et tablettes 100% magie à 500 francs seulement. Reçois ta carte à gratter et tente ta chance pour remporter de super gros lots. Jusqu'au 25 mars 2026 avec ta promo Mix Joli Day, tu gagnes, tu gagnes. Moi et Magie, si bon ensemble. Sungolo konnana ambeni sondianino ka wakati dumani do makono. Sumana sa tigal mayroma nika beni misiri wule kan. Niko lagare tumbuka munini tuguni. Afamuna sisa. Jupaps. Barsa angani sondia ko fuiti sikake Jupaps ko. Jupaps qui ni la hine ni la horma kaloina. Jupaps diamide fogaba. Jupaps forma 1 litre de soro 600. Oga bitiku bela. Ramadan Mubarak. An sɔgɔma nse tanti ça va somɔgɔw ne mɔlen don foyi t'a la alhamdulilah e bɛ ka relax mois de di Nura ma awɔ Nura âge tɛmɛ n'o kan Nura bɛ NI plus de ta ne yɛrɛ bɛ yaala n'a ye de a tɛ bɔ ne ka saki kɔnɔ nin de ye céréale relax 1 plus ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ye Mali la vitamine 21 de b'a la namasa b'a la tamaro b'a la pomme b'a la di b'a la denmisɛnninw b'a fɛ cogo mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɛ ten a kɛ bannen kun abada Iridielac
den dumuni dafalen denbaw ka lafiya kama ka ta den kalo 6 la ni Ridjelak 6 mois ye a kalo 8 ni Ridjelak 8 mois ye ani sisan Ridjelak 1 plus ka ta den san 1 na ka yɛlɛ awɔ ni ye o fɔlɔfɔlɔ ye Mali la. Ridjelak ka céréale 1 plus falen do vitamine caman de la minnu nafa ka bon den ka kɛnɛya a n'a ka lamɔ na. Ridjelak denbaw bɛɛ jigi don. Ridjelak 1 plus a nana o lafiyali kan. N'aw bɛ kunnafoni nɔfɛ aw bɛ se ka weleli kɛ 73 91 91 91 la. Ridjelak siɲɛ 1 Ridjelak waati bɛɛ. Chez Fovi, nous sommes fiers d'être présents dans chaque aspect de votre vie quotidienne, apportant confort, style et qualité à votre foyer. Venez découvrir tous nos produits dans les galeries Idia ou sur notre catalogue en ligne. Fovi Industrie, l'équipementier de votre maison. Farifoni ni galabu kana ya bobe dema te national Jama je yorola national Konyo yorola national Yengunu yorola Ali tozigi yorola jama bebe girete minga te national Magoro ba mi dimse umba mi chauba mi musuba mi aha te national Ni akimi ini kungolo dimi te nwanye Ni akimi ini bana misente nwanye Ni akimi ini farifoni be nwona Odela ubafe Sipori kala ubafe Meru ubafe Artisi ubafe Abibu wajulu keneka Nega gera na te wera tisi Tuguni Forte National Forte National Malima muso ne de ba fe kan na dumange wa kebi ne kunungana langoloto na mi no fe ona de bito beni zamzam kan na jini ngura boleye abuyon épicé na poulet malima muso e de ba fe ka ko ke ladia ni salade lale kerengere ne ye ni nga jege kene da safe fe mi mo dunja zamzam kan na jini mbuyon poulet ana épicé du aw minu nye soko jini na wiye wale kele aw ba fe ka place spécial la domini kerengere ni guno kele mi me olabi zamzam kan na jini ngura buyan poulet ana épicé du Mali kono gabu kono donzo dema ya bela jele ka nisodia ni ka tobile ye ejiki semenjere ke zamzam ka najini ngura buyan poulet ana épicé ye ko kebe mena ka nisodia ni ngabla munya na mako jora kona foni werela zamzam ka najini ngura buyan a épicé na poulet ka abise ka wuli ka se bebe nyarela immeuble babu yarala Zavia Kerefe rue 429 porte M1 wale kele aka na juru coupe bamba 76 80 0062 wale kele 76 38 59 59 zamzam ka najini ngura buyan poulet ana épicé lude bela jele wasara
championi te danaya ima choix kada timiya ka farifani ka gɛrɛ ɲaga fo danaya a faronko kelen a bɛ galabu kɛnɛya kibila bɛɛ la non a dan don tew ka championi do a gute dori ka galobunda te danaya on papa goûter on mama goûter cɛ joni goûter cɛ aya goûter c'est comment te danaya championi papa te danaya a ka di trop te danaya i ye danaya mina fa e ma dɔ wele mago sa n'o daraka nɔnɔ madame namu nɔnɔ sugu jumɛn don e nɔnɔ saheli kanɛti kɛ so darafo ka nɔnɔ saheli kanɛti tɛ daraka nɔnɔ dama ye dɛ a bɛ min waati bɛɛ wa a bɛ kɛ fɛn caman na a bɛ kɛ dɛgɛ la a bɛ kɛ sɛri la n'i sɛgɛnnen nana ka firiko dayɛlɛ ni ka kelen ta k'i kun ja n'a ye i bɛ sin ka lafiya tɛ nafila d'a ma joona a bɛ baga denmisɛnninw ma fu n'o tɛ a yɛrɛ b'i kan ja n'a ye kuma bɛɛ saga nin waati wa lafiya in tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ suma bayɛlɛmani de nɔgɔya k'i to a kan wa ayi i kɔnɔ kɔni tɛ ja abada datugulani ngalo ka bɔ a da la dɔrɔn n'o tɛ ni k'i kun ja n'a ye tiɲɛ na nɔnɔ sahel kanɛti nin kɛra ne min ji ye sa saga ani waati sunkalo ye dɔnniya ani kanu tilali waati dɔ ye guwa kɔnɔ ni nɔnɔ mixwell ye sunkalo kalo kɔnɔ waati o waati o ye tilali ye vitamine nafama caman b'a la o ye A, C, D, E ani K. Protéine ani calcium fɛnɛ b'a la. Nɔnɔ mixwell b'aw limanaw dɛmɛ u ka to kolo kɛnɛya ani kɛnɛya la waati bɛɛ. Mixwell, sunkalo kalo ye damu ye waati bɛɛ. Mixwell, riche et crémeux. Ne ye Dezara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la. A ka di kojugu. Ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ. Mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya. ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de ye sari. n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ mali feereyɔrɔ bɛɛ. zara ye nouveau soleil sarl ka produit dilannenw ye. a y'o ka jupresiya ɲɛda kuraw lato dɔn u lasagonen ko ɲuman kamitiw kɔnɔ miridenw kɛnɛ ani a jaabi sɔrɔ min fɛn kelen min na. Presiya ka lemurubaji o bɛ fanga ni kɛnɛya di d'aw ma. Presiyamanw o ye mangoro balama gɛrɛgɛrɛw de sugantilen ye k'a nɔnɔ baw ye. Presiya anana ye a ye jabibi kɛnɛ duman ɲɛnafinbaw la. Presiya ka biyakici timiya ale tɛ fila fɔ. Wa Presiya ka cocktail n'i ma nɛnɛ i tɛ se k'a faamuya. Presiya anana koko ni fɛnw ka loloni ale kɔni maa t'ale kɔrɔfɔ maa ye tuguni ni Presiya ka jus kɛnɛtimaw ye a yiridenw bɛɛ lajɛlen nɔnɔ jabɔ don o don nisɔndiya ani damu na. ayiwa
an bɛ foli lase an ka sugu kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma surtout mun ye danaya da an kan kana fara an kan baara in na an bɛ a ma bɛɛ lajɛlen fo ka tila k'a yira mɔgɔw la sira dayɛlɛlen don sunkalo tɔ min bɛ yen n'aw bɛ fɛ aw ka feerefɛnw ka lakodɔn aw ka boli ka na an ka service commercial la ni ala ni kira sɔnna a ma aw bɛ fara an kan baara in na o hukumu kɔnɔ Ustaz hakilila bonya segin foli ci dɔ b'an bolo ka ɲɛsin an balima ɲuman dɔ ma kosɛbɛ Jalo ye y'a fɔ cogo min na ka wale ɲuman dɔn foli an balimamuso ani an baarakɛɲɔgɔn n'o ye madame Debitaw Aisha Debitaw ye maa dogolen tɛ jamana in kɔnɔ a ka cɛsiri ni a ka wuli ka jɔ kan diinɛ baara laseliw hukumu kɔnɔna la a ko bonya kɛra ye an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn ni an balimakɛ fɛ Sheikh Musa Sampana hakili a fana ye maa dɔnni ye jamana in kɔnɔ maa dogolen tɛ Sheikh Usman Madame Haida kanuba ba don tile fila in na ka taa la wuli ka bɔ sunɔgɔ la Sheikh na Jawara ni Musa Sampana ka délégation ka mɔlɔntu la wuli ka bɔ sunɔgɔ la a yɛrɛ jɔrɔlen ko mun de kɛra a wele ka mobili clé ni a papier ta k'a d'a ma Musa Sampana ka a y'a ye mɔlɔntu ye cɛsiri ni wuli ka jɔ min na a bɛ taxi ta la a ye dɔ kɛ taxi taw ni sotramantaw la ko k'a bɔ o la k'a dɛmɛ a ka diinɛ baara kɔnɔna la ani ka mobili n'a clé ta k'a di a ma k'a ka diinɛ baara kɛ ni a ye a yɛrɛ diinɛ baara kɛ ɲɔgɔn dɔ fana fɛ min ye karamɔgɔ ye min ye wajurukɛla min ye diinɛ baarakɛla ye an b'a fɔ an karamɔgɔ Sheikh Musa Sampana a ma fili a ka bonya di yɔrɔ la a y'a di a di yɔrɔ la wa a y'a di dicogo fana na dicogo min fana ka ɲi min ka di Ala ye ka tɛmɛ dicogo bɛɛ lajɛlen kan ka maa ɲinalen sɔn an b'a fɔ bamanankan na cogo min na ka taa maa sigilen kan hakili t'a la a sigilen ka ye ka taa Jalo sɔnni bɛɛ ka di nka nin sɔnni fana ka di kojugu n'a bamananw bɛ dugawu kɛ ko Ala k'an ɲinalen sɔn Ala k'an ɲinalen sɔn tuma dɔ la ni layidu ta mɔgɔ ye n bɛna nin k'i ye i b'a tigi hakili bila miiri caman na dɛ nka n'i taara bara la dɔrɔn a bannen pewu k'a d'a tigi ma o fana ye sɔnniba ye n bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ Sheikh Musa Sampana ye k'a fɔ ko Ala ka a fana ɲinalen sɔn fɛn min ka di a yɛrɛ ye diɲɛ ani lahara ale de b'a dɔn Ala k'a di a ma a bɛ siran min ye diɲɛ ani lahara Ala ka an ni a kisi a ma mɔlimatu ka foli don k'a fara anw yɛrɛ ka foli k'a kan ka d'a kan n'a dira mɔlimatu ma a dira an bɛɛ lajɛlen ma an yɛrɛ fana ka invitation tɛna sumaya tuguni tuma dɔ la n'an ko mɔlimatu ma k'a kana an bɛna émission kɛ téléséré fila la tuma la nacogo ko ni yɛrɛ taara mayara nacogo ko bɛ kamanaganw kɛ tuma dɔ la nka sisan an yɛrɛ jamana gɛlɛya sa wele bɛ bila a ma waati bɛɛ an tɛ siran parce que an b'a dɔn bolifɛn bɛ yen nɔ sa Ala ka essence sɔngɔ ko fana nɔgɔya bolifɛn dira min y'a di Ala k'a sara ni hɛrɛ ye ka caman bila a nɔ la Ala kana nimisa a ka kɛwale la Ala ka Musa Sampana ɲɔgɔn ci Amadu Jalo fana ma min bɛ nin bonya ɲɔgɔn ci fana inshallah Jalo o ɲɛna kosɛbɛ an b'a fɔ ka a waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ a ye nafolo a bɔra nafolo min na Ala ka barika don Ala b'a dɔn a dira dibaga ma a dira mɔgɔ ma min fana n'a ka kan ni dugawu k'a ye Ala ka a k'a ma hɛrɛ ye sun tigɛlen Bamakɔ a n'a lamini kɔnɔna na ni waati in na a bɛ dakuruɲɛ kelen foli kɛ dugawu kɛ an ka se ka sun tigɛ اللهم لك سمنا وبك آمنا وعلى رزقك أفطرنا فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا اللهم صل على محمد وآل محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni Ala ka jɛ ye أشهد
Découvrez la gamme de jus de votre Presea en canette. Pour une fraîcheur rencontre le goût. Presea Orange, une richesse naturelle de force et de vitalité. Presea Mangue, une saveur intense de concentré de mangue soigneusement sélectionné. Avec Presea Ananas, goûtez au plaisir tropical de jus d'ananas fraîchement pressé. Appréciez la douceur exotique et irrésistible du jus de goyave Presea. Presea Cocktail, une explosion de saveurs fruitées pour une sensation unique. Presea Ananas Coco, une alliance parfaite de fruits pour une sensation gourmande et unique. Avec votre jus Presea en canette, vivez l'arôme fruité. Sungalo Donia ani kanu klali wati doi gwa kono. Ningalo mixweli sungalo kanu kono wati oye klali. Vitamine nafama chama mala oye A, C, D, E ani K. Protéine ani calcium fene bala. Ningalo mixweli wa limana udeme ukato kolo kerea ani kerea la wati be. Mixwell, sungalo kalo damuye, watibe. Mixwell, riche et crémeux. Je suis le Tezara, le booster d'énergie qui procure du bien-être à tous. Trop bon. Et moi, quand je suis là, la causerie au grain est encore plus intense. Et la satisfaction se lit sur tous les visages après m'avoir consommé. Alors, c'est qui la star? Vous parlez trop, c'est moi la star. Mon goût est unique et je donne de la saveur au plat. Moi, le lait Zara, je suis fait pour les petits et les grands. Avec moi, la croissance des os est assurée. C'est pourquoi les enfants m'aiment bien. Mais qu'est-ce qui est savoureux et donne de la couleur aux sauces? C'est bien moi, la tomate concentrée Zara. Je suis exceptionnelle, c'est vrai, mais nous sommes tous des stars. Pour une alimentation saine et variée, optez pour les stars de la cuisine, les produits alimentaires de qualité Zara. Disponibles partout au Mali dans les points de vente habituels. Fonsere beba ko agute kagalbonda Teuka championi Tedanaya Imashwa Kadatimia Kafarifani Kageranyaga Fodanaya Afaron kokele Abegala butkemea Kibila bela No atandu Teuka championi no Agute Kagalobonda, Tedanaya. Oh papa goûté, oh maman goûté, Che Jonin goûté, Che Aya goûté. C'est comment, Tedanaya championi. Papa, Tedanaya, Akadi trop. Tedanaya, Yedanaya Minafa. Malima muso ne de ba fe kan na dumange wa kebe ne kununga da langoloto na mi no fe o na de bito bene zamzam kan na jini ngura boleye abuyo EPC na poulet malima muso e de ba fe ka ko ke ladia ni salate la le kerengere ne ye ni nga jege kene da safe fe mi mo dunja zamzam kan na jini mbuyo poulet ana EPC du aw meno nyeso ko jini na wiye wale kele awa fe ka place spécial la domine kerengere ne guno kele me me olabe zamzam kan na jini ngura buyan poulet ana EPC du Mali kono gabu kono donzo dema ya bela jele ka nisodia ni ka tobile ye ejiki semenjere ke zamzam ka najini ngura buyan poulet ana EPC ye ko kebe mena ka nisodia
ni ngabla munya na mako jora kuna kuni werela zamzam kan najini ngura buyo a EPC na puleka abise ka wuli ka se bebe nyarela immeuble babu yarala Zavia Kerefe rue 429 porte M1 wale kele aka daga jurugu be bamba 76 80 0062 16 wale kele 76 38 59 zamzam kan najini ngura buya fule ana EPC lude bela jele wasara. Chez Fofi, nous sommes fiers d'être présents dans chaque aspect de votre vie quotidienne. Apportons confort, style et qualité à votre foyer. Venez découvrir tous nos produits dans les galeries Idia ou sur notre catalogue en ligne. Fofi Industrie, l'équipementier de votre maison. Alhamdulillah rabbil alamin ambe ala tanka barkada amburaka suntike duwa fan kera ala ka bela jelemne ka nyina ala fa ay geleya munun so an kan ala ka geleya nunu wuli ala ka anga jamana basiki ala ka heredo anga jamana konnana fokata se an krefe dugu bela jelema anga jamana fintigila ko ambe duwa kren ka nyesuma o mana ke yoro ala ku kisi ku tanga ka ala deli ya rabbi ambe fitna min konnana ala ka ambo konnana fitna mo wala ka kisu toroma diya ni geleya ni fitna ni tonyoli minnu bɛ senna ala ka diɲɛma bɛɛ kisi ka bɔ a tɔɔrɔ ma ala ka kow jɔ ala k'o kɛ ciba bonya kosɔn sali ala muhammadin wa alihi o kuma kɔnɔ an bɛ foli ta ka kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma a seyidi sherif usman madan haidara an bɛ dugawu k'a ye ka dugawu kɛ a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye a bɛ siran fɛn fɛn ye ala ka don a n'a cɛ a ka hɛrɛ bɛ ko la ala k'o kun ɲɛsin a ma a bɛ wulikajɔ ni cɛsiri min na malidenw ye silamɛw ye diɲɛ ye ala k'a sara a la yarabi ala k'a sara a la ala ka a ko hɛrɛ di a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma ka Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ka diɲɛ hɛrɛ lahara hɛrɛ ka bɛɛ sɛmɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a di karamɔgɔ ma ala ka an niyɔrɔkun ye ala k'o kɛ ciba bonya kosɔn sali ala muhammadin wa alihi wa an tɛ ɲina fana miliyari caman ala k'o di karamɔgɔ ma karamɔgɔ ɲɔgɔnnaw n'u ye miliyari caman sɔrɔ mɔgɔ caman b'a sɔrɔ olu nɔ na mɔgɔ caman b'a sɔrɔ olu nɔ na sabula karamɔgɔ kɛmɛ ka jigiya minnu ta kalanden kunda teri kunda sinji kunda balima kunda furuɲɔgɔn kunda sigiɲɔgɔn kunda a bɛɛ lajɛlen alhamdulillah n'i y'a fɛn o fɛn ɲininka a bɛɛ bɛ se ka kuma ni cɛkɔrɔba in ka ɲumanya fɛ o la an b'a ɲini ala fɛ ala k'a sara a bɛɛ lajɛlen na o hukumu kɔnɔ sa kan an bɛna segin bisu in na nafila ma laban na ka mɔgɔw hakili lajigin a la. Jalo an bɛ segin ka i fo su in na nafila suna sunkalo su 16 na o nafila ye jɔko 10 salam bila ko 5 jɔko kelen o kelen fatiha kalanin kɔfɛ idha zulzilatil ardu zilzalaha o siɲɛ 10 salam laban bilalen kɔfɛ ya hasibu ya hasibu ya hasibu o siɲɛ 100 an bɛ se a kan siɲɛ laban na sunkalo su 16 na nafila jɔko 10 salam bila ko 5 jɔko kelen o kelen fatiha kalanin kɔfɛ k'a dafa idha zulzilatil ardu zilzalaha o siɲɛ 10 salam laban bilalen kɔfɛ ya hasibu ya hasibu ya hasibu o zikuru kɛ siɲɛ 100 inshallah k'a kɛ cogo nɔgɔya ni min y'a kɛ ala k'a minɛ an bɛɛ lajɛlen amin ya rabbal alamin ala ka o dugawu minɛ o kuma kɔnɔ seyida ka kɛ ni an ka waati cogoya ye foli ni kuma kuncɛ kuma jumɛn de bɛ yen alhamdulillahi rabbil alamin foli an bi ala folen kɔfɛ ka sɔli kɛ mustafa kan an ka sababu ɲuman tigi n'o ye seyidi sharifu usman madan haidara an ka foli b'a ye a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka telesirifila mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ka segin tuguni ka foli kurakuraya jɛnɛba jiga ani a badenw ani abdulahi dagamɛsa ala ka hinɛ na ani a balimaw ka foli kurakuraya kosɛbɛ ka foli kurakuraya k'a di madam haidara a seyida halima dagamɛsa ka foli kurakuraya ale ma k'a ɲini masa harmani fɛ a ye hasaniya min ta k'a da disi la
ala k'a fanga se a si ala k'a di a ma a kɛnɛya ya rabbi ala taala k'a d'a ma sara belebeleba sarati sara min kɔfɛ n'o ye jalatul firdausi ye ala taala k'o di ani a ma k'aw yɛrɛ ko fo kosɛbɛ Amadu Jalo ka kan fo Fatimata Zahra k'aw fo aw ni cɛsiri aw ni jija ala k'a kɛ an n'aw ye dalilu ye ala kana kɛ an n'aw k'an dalilu ye ala k'an bolo mɛn nin baara in na san caman an ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ k'an ka karamɔgɔ fo n'o ye waliyula Segina Jawara ye n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ka n ka Jamiyatu Zakiratu n ka foli b'a musobɛw bɛɛ lajɛlen ye ka foli da Ustaz Kan ka foli kan a Seku Musa Sampana ye ko ala k'a sara n tɛ foyi fɔ ka fara o kan ko ala k'a sara ala ka sigi wɛrɛ yira an na. Dabitaw siɲɛ fila an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn ka dugawu k'i ye ka ala ka mobili sɔrɔli kɛ hɛrɛ ye ala ka ɲɛ min la hali sisan o la ka tila ka dugawu kɛ ka falen fɛn na min ka bon ni ye k'o kɛ o bɔra i yɛrɛ ka wulikajɔ ni ka cɛsiri de la waati si an mago ma deli ka jɔ i la samiya tɛ samiya ye tilema tɛ tilema ye f'i bolila n'i yɛrɛ kun ka moyen bɛɛ ye ka na an ka welekaw jaabi an b'i fo la k'i waleɲuman dɔn ka dugawu k'i ye ala ka an ɲɛ min i la o hukumu kɔnɔ an bɛna Madame Konate salatitigi foli ni kuma cɛ kuma ɲuman bɛ salatigi kuma cayara e bɛ se ka to wari di bi sinon e tɛ to yen salatitigi foli jumɛn bɛ yen alhamdulillah Usain Jalo sun tigɛra an b'a ɲini ala fɛ an ye bato minnu kɛ ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ ka lajɛbaga ni lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka foli kɛ n buramuso la n'o ye n cɛ n kɔrɔmuso ye Jɛnɛba Konate a sigiyɔrɔ bɛnnen don Ɲamakɔrɔ Sɛ Boni ma an b'a fo ka Ɲamakɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔ la k'an yɛrɛ ba fo n'o ye n lamɔbaga ye Fatumata Konate bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Teya a sigiyɔrɔ bɛnnen don Kucala ma an b'a fo ka Kucala ka bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔ la ka famille Konate bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan i mana kɛ diɲɛ fan o fan ne ye Konate i folen don k'a ɲini ala fɛ kalo timɛ ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen k'an ka Malimatu fo a nana ka na an ka baro diya an bolo k'a ɲini ala fɛ dɔnniya nafaman bɛ ala bolo ala k'o di an ma ala y'a garisɛgɛ boli fɛn kura min na ala k'a kɛ si ni kɛnɛya ye maa min y'a d'a ma n'o ye Musa Sampana ye ala k'a ɲɔgɔnna caman bila an la ni fili yera kuma la ayiwa bɔ hakɛto ala ka jɔ Musa Kan foli ni kuma Amadu Jalo ɲinɛna k'an ka Malimatu ka foli kɛ Ustaz Kan ka patron a sera Madame Ba Mariam Tarawele n ka foli b'a ye yan fo Bamane na musokɔrɔba man kɛnɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛnɛya di an ma a Tarawele bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔ la ne b'a ka secrétaire fo o don na madame n y'a wele dɔrɔn ja secrétaire b'ale bolo ni dɔ kala n y'a wele dɔ mɔgɔ wɛrɛ de ye téléphone ta quoi ne ye secrétaire ye quoi k'ale ye madame Ba ka secrétaire o ye ci fɔ madame Ba ɲɛna siga t'a la misi ba an b'a fo di k'a dugawu kɛ baara du bɛɛ lajɛlen la n'a ka denbaya k'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn an balimakɛ Malick Sow a bɛ feerekɛla don sugu kɔnɔna la Serifila TV kanubaba don jamukan si tɛ fɔ a kɔ an kelen i b'a dɔn an b'a fo ka waleɲuman dɔn an n'a baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kabini Bamakɔ suguba kɔnɔna la dɔgɔkun in kɔnɔna la an ye lajarabiliw caman sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka maakɔrɔ dɔw tilara an na an baarakɛ ɲɔgɔn Ali Sabe ale ka cɛkɔrɔba fatura dɔgɔkun in kɔnɔna la Mopti Kunu Sabe karamɔgɔ dalaba jamana in kɔnɔ a dɔnnen don diinɛ dɔnkili a y'a denw bɛɛ kalan ala kira tanu don de la ale fatura dɔgɔkun kɔnɔ an bɛ dugawu don kɛ a ye ka dugawu don kɛ Sabela du bɛɛ ye yan fo Mopti ala ka hinɛ cɛkɔrɔba la ala ka hinɛ suma an baarakɛ ɲɔgɔn fana y'a ka foli lasu don Damisɛk ale fana ka cɛkɔrɔba banna dɔgɔkun kɔnɔna la ka dugawu don kɛ o cɛkɔrɔba in fana Sɛkila du bɛɛ lajɛlen ala ka hinɛ banbagatɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ala ka yafa kɛ ani ye Amadu Jalo ka i yɛrɛ fo ko bamananw ka kuma ko mɔgɔ bɛ fo yɛrɛ ye ci ɲuman ko mɔgɔ bɛ fo a la Jalo n'i y'a kɛ n'a ma ɲa anw de fɔlɔ b'a fɔ wa n'a ɲana fana ni mɔgɔ wɛrɛ y'a fɔ ka fɔli kan ka dan anw ka fɔli de la Jalo k'i fo k'i wale ɲuman dɔn i ka cɛsiri n'i ka wulikajɔ la ani ka timinandiya an bɛ baara min na baara in dun juru bɛ e de bolo si la an caman ka kɔrɔ ni o kuma si ko tɛ a baara min kalifalen b'i la i selen don a kɔrɔ a ɲalen don an bɛ dugawu k'i ala k'a ɲɛ a tɔ ɲɛ i bolo ani yarabi sini kɛnɛ laban ko ala k'a kalifa ani i la ka an ka équipe technique fo k'an ka direction fo yan Buya Jagili Kulubali ni ye responsable technique ye ani an ka réalisateur en chef n'o ye Mamadi Keita maninka fama ka fara Adama Saliya Kulubali Abu Jabati Musa Traoré
Traoré GMT Chaka Koulibaly Souleymane Diarra Koutié fo ka taa se Mohamed Traoré Motra Moussa Traoré GMT an bɛ u bɛɛ lajɛlen fɔ an ka mɔntɔrɔ Baro Sissogo ka an baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fɔ direction na sabali yan fɛ centre commercial Souleymane Traoré n'a ka jama voilà Samadou Samake olu baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fo ka taa Ousmane Sogore ɲɛmaaba ka bɛɛ lajɛlen fo GRH mɔgɔw ressources humaines Kɛnɛma Traoré ani Yakuba Sidibe ka bɛɛ lajɛlen fo dɔrɔn n'an ka waribontigiw Sangare ani Jara bɛɛ lajɛlen fo an baarakɛɲɔgɔnw na caméraman journalistes ka bɛɛ fo chauffeur an ka dalajɛlenw ma chauffeur cɛkura kunna de bɛ da la Musa Jara u bɛɛ lajɛlen fana an ka sɔrɔsiw garde national mɔgɔw an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ bɛɛ ka foli kuncɛ an filɛbagaw la an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an filɛbagaw kɔ an b'a fɔ ko aw ni ce aw ka kanu ani aw ka filɛliko ɲuman na inchallah Alhaji Kana an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn mɔgɔ kelen tɛ se ko la an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma nin baara in fanga ye a ka ca Ala fɛ n'i y'a mɛn yɔrɔ yɔrɔ ko ɲɛmɔgɔ ko mɔgɔ de bɛ yen aw yɛrɛ kun jɔyɔrɔ minnu b'a la bɛɛ b'a dɔn an fililen tɛ n'a y'an fo yɔrɔ yɔrɔ foli bɛ segin aw yɛrɛ kun de ma ka foli lase Chérifila FM radio so 95.7 depuis baara in daminɛna fo sisan u b'a nɔfɛ direct la don o don an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u ka techniciens bɛɛ lajɛlen fo ka foli laban an karamɔgɔ la Cheikh Musa Sampana an b'a fo parce que tiɲɛ ni tiɲɛ na Seyda Aïssata Dabitaw ni mɔgɔ min ye mobili d'a ma a ye kun y'a di Mali bɛɛ de ma ni ci f'i ye o fɔlɔ ka kuma fɔ n'i ma n ko Sanba ye mobili Dabitaw i ko walahi a y'a di baga ma parce que ni musoba in bi ma nin bila a ka harakaw kɔnɔ dɛ fɛn bɛɛ ye garizigɛ de ye mais Seyda Aïcha bi bi in na Mali ka fierté dɔ de don Mali ka fierté dɔ de don parce que anw ni u ye baara caman kɛ dugumalaw la an n'u ye dugu caman kɛ an n'u ye ko caman kɛ u bɛ k'u yɛrɛ di min kɛ diinɛ la ani i taara lajɛ nɔ min b'u bolo musow ka sira kan i b'u nɔ ye jɔn b'a k'u ye a se bɛ mun ye mais Cheikh Sampana mɔgɔw tɛ k'a jateminɛ mais mɔgɔ ɲuman don fonisere don mɔgɔ ɲuman don fonisere don parce que nin t'a mobili diko fɔlɔ ye Cheikh Souare an b'a fɔ yan ka waleɲuman dɔn a ye mobili di Souare ma Souare fana ye mɔgɔ jijalenba ye bi an ka sufiya taasira kan a ye mobili di o ma an karamɔgɔ Cheikh ne don min na a ka mɔbili dɔ senfɛ u y'a fɔ k'a fɔ courant tigɛra ale sɔrɔla mɔgɔw fɛ minnu ye engagement ta ko ka fɛɛrɛ kɛ ka groupe ɲini k'a sigi k'a ye groupe san 100 ni 280 kɔ o don a y'a groupe k'a di Cheikh na Jawara ma vraiment fɛn minnu don a tigi a tɛ bila Haidara ka kuma de don ale b'a fɔ mais mɔgɔw kana k'a fɔ ale de ye parce que ale bɛ min kɛ mɔgɔ se k'a sara mais i b'a ye Haidara Mali kɔnɔ mɔgɔ tɛ yen min bɛ nin kuma in fɔ ka caya k'a fɔ a ye mɔgɔw ka ɲuman fɔ a yɛrɛ n'i ye hali mugan ko k'a ye a b'a fɔ fo a bɛ k'i kɔnɔ k'a tigi ye miliyari de di mɔgɔw la kalantɔla de o la Cheikh Sampana n'a kanuɲɔgɔn bɛɛ o la aw fɛn o fɛn fana mana mɛn a kɛra aw ye téléphone de bɔ o aw tagamara ka taga bara ye a y'a s'a ma k'a fɔ ko a ye mobili min di Seyda ma k'an fara la a diyara n ye Ala k'a sara a la a nafolo bɔra nafolo min na Ala ka caman bila a nɔ la wa ka Chérifila filɛbaa bɛɛ lajɛlen fo jamana bɛɛ la sunkalo nin jɛmukan in kɛnɛ kan ka dugawu kɛ waati wɛrɛ bɛ Ala bolo Ala k'o jira an na an bɛna wuli ni Ala sɔnna ma an ka bi clip du jour o de ye an balimamuso Bintu Kulubali ye o kɔfɛ aw bɛ sɔrɔ k'aw ka cuisine tigiw la an b'aw bila yan inchallah sini o ye don wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan wassalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh.